Ibrahim Bokar Keita mi nale tunye jamana kuntigi nga ni Bandaw ani Malik Jaw nunu nye aka fangato paro ka sabu ke jamanaden dɔw ka murutili walew ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a bena ɲɛdɔn pereperelatigɛ la don dɔ wa mun de ye Birama Ture sɔrɔ janvier kalo tile 29 san 2016 ni dun ko janvier kalo tile 29 san 2016 o san 5 de ye ɲinɛ Birama Ture tununa o Birama Ture ale tun ye kunnafoni lasela de ye cogo min aw bɛ a faamu ale ye kibaru lasela ye nga ale ka baara de ye ka kunnafoni fasiri sɛbɛnna tɔw b'a fɔ fɛn min ma ko journaux o ye sɛbɛn min dongo don wala dɔgɔ furancɛ kɔnɔ u bɛ kibaruyaw ɲini k'olu sɛbɛn anw bɛ kibaruyaw ɲini anw b'a fɔ da la nka olu b'a sɛbɛn de ale tun ye o baarakɛla ye kunnafoni lase sɛbɛn dɔ la a bɛ fɔ min ma ko Sphinx o kunnafoni lasela tigi yɛrɛ a bɛ kumadugu la Faransi o Birama Ture de tununa kabini waati fo ka se bi ma tununi dɔw yɛrɛw ko ten ko a fagara de fasiri lase kɛba dɔw fɛ o kibaruya minnu bɛ yen ko min ye Karim Keita ye Karim Keita ale ye Ibrahim Bokar Keita n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ye o min n'a ka fanga firila a san kelen ɲinɛ ye ko o Karim Keita tuma dɔ la a ye se ka kɛ Burama ka tununi ko wala Burama ka fagali ko o ɲɛdɔnbaliya min bɛ yen bi ko a bɛ se ka kɛ ale b'a gundow kalama nin kɔni ye lahala ye min limaniya bɛ kiri nɔbɔbaga dɔ la Bamakɔ sigida 4nan na Bamakɔ yan o de y'a laɲini ka fɔ diɲɛ polisiw a bolofara dɔ bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan jamana 100 ani jamana 90 ɲɔgɔn bonyanko ninnu bɛɛ lajɛlen polisiw diɲɛ bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ min ni i ye koro tiɲɛnen kɛ wala siga kɛ b'i ma ka fɔ i ye ko dɔ yɔrɔ tiɲɛ jamana dɔ kɔnɔ olu kɛn bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma hali n'i ye tiɲɛni kɛ sisan wala e ye ko kɛ a ɲɛsiranya de y'a to sa wa a mana kɛ lahalaya o lahalaya ye ko i y'a ko la tiɲɛ yɔrɔ min i tɛ o jamana kan tuguni o jamana polisiw ani i yɛrɛ mana kɛ jamana min kɔnɔ ni o jamana fana jɛra ka kulu in dilan n'o ye diɲɛ polisiw ka kuluba ye n'a bɛ fɔ a ma ko Interpol o tuma kanbilali bɛ se ka kɛ i ye koro tiɲɛni kɛ wala siga kɛ b'i ma jamana min kɔnɔ ka fɔ i ye ko dɔ tiɲɛ wala i ni nɔminɛli ka kan wala i ni kan ɲininkali ka kan olu mana a laɲini i mana sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana min ni polisi so bonyɔngow bɛ yen u bɛ se k'a ɲini o polisiw fɛ o jamana fɛ u k'i lasago u ma u bɛ se k'i kan ɲininka ni kasoladon ka kan cogo min i bɛ se ka kiri ka don kaso la o polisiw olu de kanbilali kɛ nka kɛra ne Bamakɔ sigida 4nan kiribulon a bɛ fɔ min ma ko tribunal de grande instance de la commune 4 Bamakɔ yan k'olu de y'a laɲini Interpol fɛ k'u ka Karim Keita yɔrɔ ɲini yɛrɛ tɛ ko dugule ye koyi ko sabu a lakodɔnnen don k'a fɔ min ye Karim Keita ye k'a tan bɛ i kuma dogo wala i kun kalifa Côte d'Ivoire jamana kan ko Burama Ture k'u y'a faga k'a fagara de k'ale yɛrɛ ye a dalen nin ye dɔ de ka kuma ye yala a fagara faga cogo di mun de kɛra Burama ko in na Burama Ture tuma min na a tununa o Burama Ture tun ye ko ɲɛɲini dɔ de daminɛ i n'a fɔ kunnafonilaselaw n'u ye kibaruya sɔrɔ u m'a sɔrɔ waati min u tɛ dan a sɔrɔli dama ma u bɛ sɛgɛsɛgɛli ani a kow ɲɛɲinini boloda anw b'a fɔ min ma an ka baara kɛ sira fɛ ko enquête anw b'a kɛ cogo min finitigiw ni ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛɛ b'a kɛ ten ko a tun fɔra k'a fɔ min ye Ibrahim Bokar Keita kuma in fɔlen don ni sigaw de ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw f'a k'a faamu ko a fɔra ko Burama ni Karim k'u ye ɲɔgɔn ye a fɔra dɛ k'u ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn lamɛn ko sabu k'a tun fɔra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ k'a tun fɔra ka fɔ Karim kuma in ye sigana kuma de ko Karim ni a terikɛ dɔ muso k'olu tun bɛ jɛnɛya la ko Karim tun bɛ tulonkɛ kɛ a terikɛ dɔ muso fɛ min ye Burama Ture ye a tun bɛ fasiri kɛ mɔgɔ min ka kunnafoni fasiri lase sɛbɛn kɔnɔ n'o ye Sphinx ye
o ye Adama Dramé de a ye min kɛ o fɛ baara la a bɛ ɲini ka san 20 bɔ o Adama Dramé kɔni limaniyanen don ko sɛgɛsɛgɛli minnu n'olu kɛra Burama Ture ka tununi ko la ale ka fɔcogo la ko lieutenant colonel Cheikh Umar Ndiaye o waati jamana yɛrɛ fanga a tangani n'a kɔlɔsili o cakɛbondaso min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'u k'a ma ko sécurité d'État o sécurité d'État de ye cakɛbondaso ye n'u sigara ka fɔ mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ ka dankari jamana fanga na olu bɛ i n'o bɔ k'i cɔmi o waati ko lieutenant colonel Cheikh Umar Ndiaye ale de tun ye sécurité d'État ɲɛmɔgɔ ye wa ale ni Karim tun ka surun ɲɔgɔn na o Karim Keita min ni Ibrahim Bokar Keita den don ko a tun bɛ wasadenya na wasadenw ka kulu min bɛ yen n'o de ye jamana yɛrɛ a wasadenw olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ye kulu dɔ sigi kulu min n'u bɛ Mali lakana ani Mali kana o ko o dabali n'o fɛɛrɛw olu bɛ o dabali n'o fɛɛrɛw n'o bɔ jamana finitigiw nɔfɛ u ka kan ni magwɛ min ye o y'a sɔrɔ Karim tun y'o ɲɛmɔgɔ ye o sécurité d'État in ale de tun ye Burama Ture minɛ a ye kalo caman k'u bolo kaso la o sécurité d'État kɛlɛ in na o siratigɛ de la minnu bɛ yen ni olu tun minɛlen don o dɔw tun minɛlen don tuma min Burama Ture tun minɛlen don o seere in de y'a jira k'a fɔ hali n'ale tɔgɔ ma fɔ ka sababu kɛ a yɛrɛ ka a bɛ siran n'a yɛrɛ nin ye n'a ye i yɛrɛ lakodɔn u kana kɔlɔlɔ se a ma ale ko u tun ye Burama minɛ ka taa n'a ye sécurité d'État la u ka bon min bɛ yen ni o bon in kɔnɔna sɛbɛkɔrɔ sumalen don u mana mɔgɔ mɔgɔ minɛ ka t'o yɔrɔ la u bɛ sɛbɛkɔrɔ degun lebu kow bɛɛ bɛ da i kan cogo min i n'a sɔn u ka fɔta ma kalo jan caman kɛlen o gɛlɛya de la ko Burama laban a nana faga ale yɛrɛ ko ale ye a su dalen ko ale a ko kɛra ale yɛrɛ de ɲɛŋɔɛ ale y'a bɛɛ ye k'u ye Burama u ye a faga ni marifa de u ye marifa kunkan mugu ci a la siɲɛ 3 k'o kɛra san 2000 ani san 16 o lieutenant colonel Cheikh Ibrahima Cheikh Umar Ndiaye ko a bɛ kɛ Burama bi fa don min k'ale tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ seere in y'a jira cogo min nin kibaruya in fɔlen don ka bɔ sɛbɛn min bɛ sɔgɔmada kibaru a bɛ fɔ min ma ko info matin seereya wɛrɛ sɔrɔla ka bɔ Papa Mambi Keita o Papa Mambi Keita ale ye polisi ye polisiw ka bolofara min sigilen don bɔlɔlɔ diɲɛ kibaru lase fɛnw ni minɛn kura minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko cyber mɔgɔ minnu bɛ mun wele a kɛra i jata ye saw a kɛra i kumakan ye saw k'i nɛgɛ ka kojugu k'i la o bolofara min n'o bɛ an ka polisiso min bɛ yen n'u k'a ma ko brigade d'investigation judiciaire o Papa Mambi Keita in ko somɔgɔya kɔni tɛ ani Ibrahim Bokar Keita cɛ fiyewu tiɲɛ don bɛɛ ye jamu kelen ye o fana nana kɛ maa mangoyalen ye fangakɔrɔ yɔrɔ k'a fɔra k'a fɔ ko a ye Karim Keita masurunyamɔgɔ dɔ minɛ nin cɛ in fana ɲininkalen kunnafoni ɲiniba dɔw fɛ ale fana y'a jira k'a fɔ Burama Ture fagara k'u y'a su fili kɔlɔn dɔ de kɔnɔ a ko k'a ye nin kibaruya sɔrɔ ka bɔ sécurité d'État kɛlɛ in ale yɛrɛ ka kunnafoni sɔrɔba dɔ bɛ o yɔrɔ la ko de y'a fɔ a ko min ye Burama Ture ye o Burama Ture k'u ye degun min k'a kan u y'a tɔɲɔni min kɛ u y'a deguni min kɛ degunkojugu la k'a ma se k'a kun k'a fatura a sanni ye ɲinɛ ye san 2017 kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan u k'a ma ko le pays faso tɔgɔla sɛbɛn ale fana ko k'ale ye seere dɔ sɔrɔ ko Burama Ture u tun y'a minɛ k'a degun k'a sɛbɛkɔrɔ degun sécurité d'État la k'a kɛra ni Karim Keita k'a kɛra n'o de ka laɲini ye nin fasirila se sɛbɛn ɲɛmɔgɔ fana a fana lamɛnna kiiritigɛbaw fɛ nka yala dun ye mun de f'u ye sɛbɛn in kɔni ma walanwalali wɛrɛ kɛ o la nka ko Karim kɔni a ma hami a ma jɔrɔ a ma wele k'a ka ɲininka fiyewu n'i ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ fɔɲɔgɔnko dɔɔnin bɛ u ko la nka n'i y'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen Karim tɔgɔ bɛ nin bɛɛ la nin ko in maa bɛ se k'a fɔ a ko ɲaaminen don Burama Ture tununi min kɛra janvier kalo san 2018 bɔlɔlɔ sanfɛ nin bɔlɔlɔ kibaru ganse yɔrɔ in
tuma dɔla yala ninnu tun ye Karim Keita n'u k'a ma ko Katio ale ye Ibrahim Boubacar Keita denkɛ ye o de ye kibaruya cɛrin k'a fɔ ko min ye Burama Ture ye ko juru tun karilen don a kana ko a bolila ka taa Dakar ko a bɛ a bɛnkɛ dɔ fɛ yen ko foyi t'a la ko a ka kɛnɛya nin na nka nin kibaruya in kɔni don kelen da kelen a ma ɲɛɲini jɔn joona yala tiɲɛ don wa nkalon don fasirikɛsɛbɛ in ko n'a y'a sɔrɔ kɛ ko tiɲɛna dɔ bɛ yen maliden bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ye se ka kɛ aw b'aw yɛrɛ ɲininka yala mun de ye kunnafoni lase kɛba in sɔrɔ n'a tununnen don a kibaruya ma dɔn fo ka se bi ma hali dɔw ko a fagara yɛrɛ de a tun ka kan tiɲɛ yɛrɛ la Karim Keita a ka kuma koyi sabu a tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don nin ko in na nin ye kibaruya minnu sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu n'o ye kunnafonilaselaw ye minnu bɛ farafinna ni faransi a n'o do Fruguère wala Frogeur a ko min ye kunnafonilasela masurunyamɔgɔw ye bɛɛ segin bɛ bi ka tiɲɛ in de kɔnɔ a bɛ san 5 bɔ bi nin ko in ma ɲɛdɔn fiyewu yala ko kɛra cogo di waati sera sa kiri nɔbɔbaw ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ k'u bolo da kisɛ kan yala mun kelen pe de kɛra kunnafonilasela in na o ko k'u ye Karim Keita ka sɔrɔnalidɔnkɛbaa dɔ ɲini ka ko k'a fɔ ko nɔminɛli bɛ Karim nɔ kan wa a bɛ fɔ min ma ko mandat d'arrêt international a ko Karim kan ɲininkalen de don a ɲininen don de ka kan ɲininka Interpol fɛ Côte d'Ivoire ko sabu Karim bɛ kabila Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in paru na sango utukalo san 2020 a ko n'o ye Karim ka surunadonbaga ye a ko don kelen da kelen ko ma tɛmɛ Karim ni Burama Ture ni ɲɔgɔn cɛ ko Karim yɛrɛ tɛ Burama dɔn jango ko ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin ko in yɛrɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn ma kɛ fiyewu nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min yala mun de ye Burama Ture sɔrɔ sabu don min na Burama Ture in tununa a masurunyamɔgɔw olu tun taara dɔgɔtɔrɔsow ni sumara yɔrɔw la Bamakɔ yan ka dɛsɛ kolokoto o sɛgɛsɛgɛli minnu tun bolo dara sabu olu tun y'u damakasi k'a fɔ ko u ka maa tununaw haminen don o laban u nana kɛ tununi de ye ko o y'a dabɔ a kama k'a yɛrɛ tunu de ka sabu kɛ k'a tun bɛna furusiri kɛ o furusiri musaka ɲɛsiran ye a ye se ka kɛ k'a bolila a y'i ɲɛma dogo nin ko in sɛgɛsɛgɛlikɛbaa dɔw ko dalu t'o la fiyewu sabu Burama Ture somɔgɔw 2 ɲɔgɔn olu ɲininkali minnu kɛra olu y'a jira k'a fɔ ko Burama ka furusiri k'o tun bɛ sen na a k'o tun bɛ ka labɛn koyi tile kelen yan'a ka tununi cɛ ko Burama Ture yɛrɛ tun taara mairie la ka taa déclaration kɛ layidu tun dira ma k'a fɔ a k'i hakilila tigɛ a ka furusiri musakako la ko furusiri tun bɛna kɛ tile damadama de novembre avril kalo tile 29 san 2016 a bɔra a ka denbaya de kɔnɔ a tun ye tilegan bɛɛ lajɛlen kɛ so Burama Ture a sɔrɔla ka wele k'a ka moto ta ko kɛra fitirimagwɛn wala fitiri ni safo cɛ a bɔr'o de la sa Burama a ma se ka so tuguni wa minɛn foyi tun t'a bolo o tuma k'a fɔ ko a tun b'a fɛ ka boli de ka sabu kɛ furusiri musakako ye wa k'o tɛ tiɲɛ ye kunnafoni lase kɛba minnu ye nin ko in ɲɛɲini olu y'a jira k'a fɔ nin ko in dibima yɔrɔw ka ca kosɛbɛ kunnafoni telefɔni minnu tun bɛ a bolo k'a fɔ k'a ye weleli kɛ wa a ma weleli kɛ o don dugusɛjɛ a tununa don min k'a ma weleli kɛ nin don si a somɔgɔw y'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u b'a wele telefɔni na u m'a sɔrɔ fasirikɛ sɛbɛn in n'o ye sɔgɔmada kibaru ye ale ko yalaw jaa minnu bɛ yen n'i ye Bamakɔ bolonkɔnɔnaw minɛ n'i bɔra anw fɛ rajo ɲɛtaa la sisan k'i bɛ taa ne ka so i bɛ tɛmɛ sira munumunu yɔrɔ ninnu la jatala dɔw bɛ yen o ye kɔlɔsilikɛlaw ye don kelen da kelen u ma lajɛ mɔgɔ laban dɔ bɛ yen n'o ye Burama baarakɛɲɔgɔn ye sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw ko mɔgɔ laban min n'o tuma dɔ la o ye maa laban ye min ni Burama ye ɲɔgɔn ye o ko ale ye Burama ye nka cɛ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ in kɔni tun bɛ ka cɛ in maa bɛ se ka fɔ a ŋaniya tun man ɲi a ko hali o cɛ in ma ɲininka yɛrɛ an balimaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Mali ye jamana minnu anw minnu bɛ n'anw ye kunnafonilaselaw ye tuma dɔ la anw ka baara kɔlɔlɔ fanga ka bon kosɛbɛ aw hakili b'a la kunnafonilasela 2 n'o ye faransikaw fana ka kunnafonilasela bondaso n'o ye RFI olu ka maa 2 n'o ye Ghislaine Dupont ani Claude Verlon ninnu fana fagara san 2013 fo ka se bi ma hali min ye faransikaw ka kunnafonilasela dɔ fana ye n'o ye Olivier Dubois ye
ale fana minɛlen don kabili avril kalo tile 8 tɛmɛnen a lakodɔnnen don bi k'a fɔ Mali ye jamana min kunnafoni lasekɛbaw u kana bilalen tɛ anw kɔni kɛnbɛ jamana min kuma sulilen don kunnafonilaselaw u fali wali u deguni na an faso Mali kɔnɔ bi kosɛbɛ. Sɛbɛn in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni fasilase bonda sɛbɛn min kɔnɔ an ko ale ma ko info matin sɔgɔmada. An balimaw hali bɛ Burama Ture ko la. Fransikaw ka kunnafoni fasilase bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko RFI olu ka kunnafonilasela dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Serge Daniel. Ale ko nin ko in sɛgɛsɛgɛli kɛbaw fɛ olu dɔw ko Mali kiritigɛla dɔ y'a ɲini Faransi sariyatigiw fɛ u ka maa caman ɲini ka Faransi o ko o sɛgɛsɛgɛli ninnu laban u y'u fara sɛbɛn kan Bamakɔ yan o ko min ye a ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ko kibaruya jɔnjɔnw fana sɔrɔla tuguni kibaruya kuraw sɔrɔla o bɛ tali kɛ pereperelatigɛ la kunnafonilasela Burama Ture ka tununi kan wa ko yɛrɛ o laban tuma dɔ la u bɛna wulu ko wɛrɛ la ko sariyatigiw de ye nin fɔ o kiritigɛla min n'o ye Mali kiritigɛlaw ye ko a y'a fɔ diɲɛ polisiw ye n'o ye Interpol ye k'a fɔ ko u ka Karim a koro ɲini k'a nɔ minɛ ko Karim ko bɛ Côte d'Ivoire bi o Karim kɔni ale ko ale sen tɛ Burama ka tununi ko la min ye a ka surunadonbaga dɔ ye ko yɛrɛ y'a fɔ RFI ye k'a fɔ ko Karim nɔ minɛli k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ min ko ka wɔgɔn bɛ ka na n'a ye ko olu kɔni minnu y'a ka surunadonbagaw ye k'olu da ma don sɛbɛnko la sɛbɛn ma di olu ma wa olu t'a dɔn dalu kura min n'o kun bɛ Karim ka minɛni ko la anw yɛrɛw ka kunnafonilaselaw tɔgɔla so min bɛ yen an ka ɲɛmɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ u bɛ don Mali sariyatigiw jigi kɔrɔ nin ko in tiɲɛ bɛ se ka bange cogo min. An balimaw kunnafoni fasiri lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant yɛrɛma hɔrɔnyalen ale y'a jira k'a fɔ janfa dɔ tun labɛnna nin ye kɛlɛtigɛ wale ye min tun ye Mali soldasiw sɛgɛrɛ min tun taara ka Mali soldasiw sɛgɛrɛ leere an ka kɛlɛkɛ lamɛnnu n'o ye sana kɛlɛkɛlaw ye ntɛnɛn tɛmɛnen k'olu ye diinɛ kɛlɛcɛw jihadisew ka dagaw dɔw ci o yɔrɔ ninnu bɛ Mali ni Muritani de cɛ k'a yɔrɔ Mali kɛlɛcɛw y'a daga ci ka dakolon ci ka filenkolon ci ko o kɛlɛcɛ ninnu minnu tun kɛn bɛ ka u daga sigi Mali ni Muritani cɛ ko mɔgɔ u y'o kɛlɛcɛ Mali soldasiw ye u ka kɛlɛcɛ caman ka ko ban marifa ani marifakisɛ dɔw fana minɛna Mali soldasiw fɛ Ablaye Jara a ko Mali soldasiw ka daga ɲɛmɔgɔw n'o ye état-major ye k'u ye kibaruya lase ka sabu kɛ u tun ye kibaruya dɔw sɔrɔ minnu kibaruyaw tun y'a f'u ye k'a fɔ pufalikɛla ninnu olu ye yɔrɔ minnu ci k'u bɛɛ k'u labɛn k'o yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ an ka sana kɛlɛ kulun minnu bɛ yen n'o ye sana pankulunw ye k'u ye tiɲɛniba don tiɲɛnikɛla ninnu fɛ u ye u fɛlɛbɔlen min kɛ ko a yɔrɔ a bɛ Mali ni Muritani cɛ kɛlɛcɛw tun bɛ yen o tiɲɛ n'o ye Mali kɛlɛcɛw ye nka Mali ka pankulunw fana bɛ yen ko ye ninnu fɛlɛbɔ leere yɔrɔ ye yɔrɔ min a man jan Mali ni Muritani na nin yɔrɔ in tali ka segin fanga ka bon kosɛbɛ wa hali papalikɛlaw ni mɔgɔ marifatigiw fanga ka bon yɔrɔ la Mali soldasiw n'u karili min kɛra ɲɔgɔn na u ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'u k'a ma ko GICS ninnu de ko ten ko olu b'a fɛ ka a silamɛ jamana karaba farafinna cɛncɛnfuga minnu n'o ye tilebiyanfan cɛncɛnfugaw ye n'o ye Mali ni Mali jamana b'o la ni minnu ko k'u ka kɛlɛ kun ye alisilamɛ ni silamɛw dɛmɛli nin yɔrɔw ye tɛmɛsira ye tali ka segin fanga ka bon leere Nampala Jura an ka kungoba min bɛ yen n'o bɛ Basila ninnu ka jamana kan n'u k'a ma ko Wagadu ani Segu mara la kibaruya in an ye nin sama ka bɔ fasiri lase bondaso sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant. An balimaw ni a y'a sɔrɔ kɛ ko basigibaliya min bɛ an faso Mali kɔnɔ yan bi n'o ye kana ni lakana sabatibaliya a ye yɔrɔ min degun kosɛbɛ o ye Mopti mara de ye an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ min ye Asimu Goyita ye ko a bɛ Mopti
nga yɔrɔ minnu be n'o ye bankasi mara ye k'a daminɛ kabili san 2018 ka se bi ma mɔgɔ minnu sara ye a be maa 400 i n'a fɔ kunungo an ka dɔnkibaru kɛnɛ ka maa 476 nin bɛɛ fagara u ye jigiɲɔgɔn minnu jeni n'o ye balo jigiɲɔgɔnw ye o ye jigiɲɔgɔn 937 bagan min minɛna ka taa n'a ye a be ɲini ka bagan 10,000 bɔ kabako dɔngɔnɔw ka fara ɲɔgɔnkantɔ min be n'a be fɔ ma ko association pour la culture et la défense de culture dogon dɔngɔnɔya danbe dɔngɔnɔya tariku dɔngɔnɔya lahalayaw lafasa tɔn min be n'o ye Guinée dongo ye ale kɛnbɛ ka i kan a kɛnbɛ k'i dama kasi bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ minnu be Bajangara Bankas Koro k'u b'a ɲini furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ni magɛnkɛbaw fɛ u ka wuli ka dɔ bɔ yensigibaw ka kɔlɔlɔ la a yɔrɔ ninnu caaman be marifatigi minnu be n'u k'u nan bɛ ni diinɛ kɛlɛ ye n'a be fɔ ma ko jihadiste yɔrɔ caaman be a fɔra ka fɔ taro yɔrɔ bɛɛ daminɛ a jigilatigɛ walew fanga ka bon kosɛbɛ o jigilatigɛ wale ninnu kɛra jiw gari Ogo Sagu, Sobanda ani yɔrɔ tɔw u yɛrɛw ka fɔcogo la n'i b'a fɛ ka baara kɛ ne ye cikɛla ye n'i b'a fɛ ka ci kɛ hectare 1 o hectare 1 f'i ka sefa 5,000 sara n'o tɛ i tɛ ci kɛ sɔrɔ dun tɛ yenkaw bolo bi ni mɔgɔw ma wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni maaw ma wuli ka magɛn ta k'u sɛgɛrɛ Bakasi yɛrɛ mara la fali fanga bonyana i n'a fɔ n y'a jira u la cogo min yala n balimaw mun de ye kɛlɛ kolokolo n'a kɛlen don kabila kɛlɛ ye bi dɔngɔnɔw ani filaw cɛ fila minnu ye bagangɛnnaw ye Mopti mara la k'a daminɛ kabili san 2012 ka se bi ma a kɛlɛ kolokololen don kosɛbɛ dɔngɔnɔw olu ye cikɛlaw de ye u bɛ Bajangara kulu seleke la u bɛ san ba caaman bɔ fila ninnu olu ye bagangɛnnaw de ye a bɛ fɔ ma ko buguturu bugu jɛnsɛn nka n'i ye jateminɛ kɛ kabila minnu filaw ka kabila a silamɛw de ka ca kosɛbɛ dɔngɔnɔ ninnu olu ye bagangɛnnaw ye tiɲɛ don an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a silamɛya fanga bɛ ka bonya dɔngɔnɔw fɛ kosɛbɛ nka olu ka danbe an'u ka tabiyaw u m'olu bila fiyewu yala kɛlɛ minnu bɛ sen na n'i ye dɔngɔnɔw ɲininka a daminɛ tun ye fɛn min ye ko filaw tun b'u ka misiw bila ka taa olu ka forow tiɲɛ u ka baganw tiɲɛ a dabɔkun tun tɛ foyi ye k'u b'u ka baganw bila ka taa olu ka foro la ka taa k'u b'u ka baganw bila foro la ka se ka bagan ninnu balo dɔngɔnɔw ni filaw cɛ gɛlɛyalen don dugukolo a kɛn bɛ ka u ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ bi kosɛbɛ nka kabili san 2015 mɔgɔw dɔw nanu feereke olu ko k'olu ye diinɛ matarafabaw ye u ye Mali kɔrɔn minɛ tuma min na MLA de nana ni ninnu kolokololi ye komi MLA ta tɛ diinako ye olu tun b'a fɛ ka Mali dugukolo de borotɔ diinɛ marifatigi ninnu laban ye MLA gwɛn dɔngɔnɔ ninnu jihadisi ninnu ka kɛlɛ kɛn bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ bi nka n'i ye dɔngɔnɔ fanba ɲininka u b'a fɔ de ka fɔ filaw olu de bɛ ka diinɛ marifatigi ninnu kolokolo nka n'i ye diinɛ marifatigi ninnu n'i ye filaw fana ɲininka tuma dɔ la olu b'a fɔ ka fɔ faso sɔrɔlasiw de bɛ ka fara dɔngɔnɔw kan dannamasagu an ye ɲininkali kɛ ko donso minnu n'u dan bɛ ala ko la donso minnu n'u dan bɛ ala la ko a dɔngɔnɔkan de y'o ye nin to in dilanla 2016 ko a dabɔkun ye dɔngɔnɔ kabilaw olu lafasali ye k'u kisi mantɔɔrɔ ma mantɔɔrɔ minnu bɛ bɔ marifatigiw fɛ ka olu sigiyɔrɔ sɛgɛrɛ an t'u yɛrɛ ka tɔn dantigɛlikɛla dɔ lamɛn lahalaya minnu laban minnu bɛ yen n'o bɛ dɔngɔnɔduguw la wa u yɛrɛw ka kuma lasela an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Burama Sagara u bɛ ne wele Degu ne ye porte-parole ye Dana Amasagu Dana Amasagu bɛɛ a ka kuma lasela de ye ne ye Bayangara Lamini yɛrɛ a président de ye ne ye n bɛ radio mɔgɔ bɛɛ fo média mɔgɔ bɛɛ ma bɛɛ fo n bɛna min fɔ wale min kɛra ntɛnɛn a mɛnna an ka chef d'état-major Toloba a ye hakilina min kɛ ka Dana Amasagu sigi k'a fɔ ko an ka yɛrɛ lakana ka faso lakana k'an ka biɲɛ lakana o de y'a to Dana Amasagu sɔgɔma in na a daminɛ depuis surɔ pour an ye ci dɔw mɛn ka fɔ ko mɔgɔ jugu u bɔra kɔrɔ mara la u bɛ dugu min wele ko Anayi u bɛ dugu min wele ko Am k'u bɛ anw fanfɛla magɛnna an y'a fɔ mɔgɔ caman ye o n'a ta bɛɛ u nana kulu kɛrɛfɛla la anw fɛ
sɔgɔma joona fɛ bi ntɛnɛn 4 heures ayiwa an ka donsow kan dɔ bɛ yawa bɛ duru kɛrɛfɛ duru bɛ Bayangara cercle kɔnɔ 25 kilomètres Bayangara kilomètre 25 ani Bayangara cɛ yawa ni duru cɛ fana kilomètre 3 wa 4 don ni bɔra yawa dɔrɔn cɛncɛn dɔrɔn de bɛ yen fara tɛ yen foyi tɛ yen fo Burkina u nana 4 heures waati seli kɛlen de u yɛlɛla kan na donso kan min bɛ yen u y'o attaqué o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔw man ca u yɛrɛ kɛra donc u continué ka na duru kuma dɔ duru dugu kɔnɔ u nana Carrefour la Carrefour ni bɔra duru dɔrɔn kilomètre 1 ni sera butigiw bɛ yen feerekɛyɔrɔ don quoi u tɛmɛna yen ka taa u dugu min wele ko Kuru ni bɔra kilomètre 3 u ye baganw gɛn u ye mɔgɔ 2 faga u bɔlen yen u segin waatɔ la u sera Carrefour 1 na o bɛna sɔrɔ an ka donso mɔgɔ 2 bɛ ka na renfort la u y'u bin u y'u faga bon mɔgɔ 1 dɔwɛrɛ tun b'a ale remorque moto la ka na donc a bɛ kɛ mɔgɔ 3 ye o mɔgɔ 3 fa butigi min bɛ Carrefour la butigi 1 ani magasin 2 u y'u jeni moto dɔw y'a jeni u sera Carrefour la u ye mɔgɔ 3 faga u sera Yawa an ka donso minnu bɛ Carrefour la do 3 4 ɲɔgɔn u y'a ta fana u taara n'a ye donc moto min taara yen a bɛ moto tan bɔ u ye moto dɔw jeni Yawa fana u ye kamalen dɔ fa donc a bɛ mɔgɔ min fara a mɔgɔ 6 de n'a bɛɛ cɛ donso 2 de b'a la misiw b'a la baganmisɛnninw b'a la i b'a dɔn Yawa dugu min a bɛ sanfɛla la u taara bɛnkan sɛbɛn de bolo da u ni ɲɔgɔn cɛ o fana mɔgɔ nɛgɛn kan don parce que olu ko bɛɛ ye bɛnkan kɛ n'aw ma kɛ ninnu bɛna aw fa o hali o b'o sira de kan o minnu ma bɛnkan kɛ u n'u bagan minɛ u b'u fa o yɛrɛ bɛ sira de kan donc Yawa ni ka fɔ dugu mara la ni bɔra Yawa fo Burkina fanfɛ dugu bɛ fɛn o fɛn bɔ Koro mara la anw ka mɔgɔ ninnu u bɛɛ ye bɛnkan signé ni mɔgɔ ninnu ye bɛnkan signé kɔfɛ an ka donsokuntigi ni o fagara yen an ka duru kamalen dɔ bɛ ko Umaru o fana u y'a minɛ a ma na bɛri sira ni o sugu ni mɔgɔ tɛ ka taa mɔgɔ ni yɛrɛ de bɛ siran ka jigin cɛncɛn yɛrɛ kan mɔgɔ bɛɛ bɛ siran mɔgɔ sibili ka mɔgɔ minɛ duguta jɔra forota jɔra sɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ tɛ et puis ka tɛmɛ anw fɛ ka taa fo Koro mara la ka taa Sanga mara la bɛnkan kɛlen kɔfɛ u ye dugu caman u y'a wele k'a sigi ka fɔ ɲina aw kana sɛnɛ kɛ ka tɛmɛ kilomètre hakɛ dɔ kan n'a tɛmɛna nin ka kan ɲi et puis n'a b'a kɛ fana u ye wari hakɛ dɔ fɔ a b'o sara y'a fɔ u bɛ mɔgɔ sibili ka faali bɛ continuer bagagɛn bɛ continuer sɛnɛ tɛna se ka kɛ bon bɛnkan in c'est-à-dire que a bɛ komi jɔnmaya don ni hakilina Asimi Goyita ni an bɛɛ ye hakilina kelen de ye ni mɔgɔ ma se k'a ɲɛ an bɛ se k'a se k'a ɲɛ faso lakanali a bololafɛn taabolo bɛɛ lakanali Mali ka to hɛrɛ la an ka sɛnɛ kɛ ne hakilina olu hakilina don y'o ye anw fana hakilina don y'o ye n bɛna kuma min a bɛ nin lase an ka bolo di ɲɔgɔn ma u ka bolo di donsow ma Bayangara donso dɔrɔn tɛ dɛ Jɛnɛ donso Masina donso Ɲɔnɔ donso minnu filɛ nin sisan jadisu kɛnɛ donso minnu faso kuman bɔla donso de ko don minnu ni di sisan mɔgɔ jugu nana binna faso kan minnu ye marifa ta u kama u ka tɛgɛ di o donso ma pour que an ka se ka faso kuma bɔ i b'a dɔn waati dɔ la ko Bɛnɛn Masagu dusu wa kabako don ni mɔgɔ 6 de ye bɔnɛna sɛnɛ tɛmɛnen na i b'a dɔn ka taa ka fara mɔgɔ 6 de fagara sisan Koro mara la Bangas mara la mɔgɔ bɛ ka enlever mɔgɔ bɛ ka faga ni ko in kɛlen ne yɛrɛ ne appel lancé au préfet ma an ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que Mali ka jɔ u ka bolo di aw ma ala ko ka laban ala ka Mali suban ala ka samiya diya ala ka to Mali an b'a fɔ un peu une fois de bɛɛ k'o dɔn mais min fɔ maliyɛn ye bɛɛ n'i ka seli bɛɛ n'i ka taabolo Bayangara ka taabolo ani Ɲɔnɔ taabolo ani Sikaso taabolo tɛ kelen ye a bɛɛ ka o bonya diversité nin bɛɛ ka o to o bolo an ka baara kɛ Mali la Toroba yɛrɛ tɔgɔ la u ka bolo di an ma tiɲɛ kan an tɛ fila kɛlɛ la an tɛ siya kɛlɛ la an tɛ seli kɛlɛ la an tɛ siya woloma kɛlɛ la an bɛ faso kuma boli kɛlɛ la Sokɛli yɛrɛ bɛ faso kuma boli kɛlɛ la Asimi Goyita yɛrɛ bɛ faso kuma boli kɛlɛ la donc an bɛ kuntigiya kelen u ka courage sɔrɔ k'an wele k'an sigi an ka kuma an ka baara kɛ an ka Mali kuma bɔ centre kɛlɛ ka ban Mali yɛrɛ kɛlɛ ka ban. An balimaw ntɛnɛn in de sugandira juillet kalo tile 12 ye ko min ye sogo ye sogo a koloma a bɛna feere 400 ani dɔrɔmɛ 60 kilo kelen ni kolo tɛ min na o ye 500 ani dɔrɔmɛ 60 k'a daminɛ ntɛnɛn in na kɔni minisiri min ka baara ye fɛn ko fɛn bɛ an faso Mali kɔnɔ yan min ye mansimafɛn ye o mansimafɛn minnu n'u bɛ fɛnw bayɛlɛma u bayɛlɛmali minɛnw ani sanni feere o minisiri n'o ye Mohamed Ould Mahmoud ye ani wayew olu ka fara ɲɔgɔn kan hakɛ ɲini tɔn
n'o ye Hamsulayi Jalo ani Gawusu Tarawele ye tarata tɛmɛnen olu y'u bolonɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛnna a bɛ fɔ min ma nazarakan na ko protocole d'accord i n'a fɔ aw jɛra ka segin aw bɛnna ko dɔ la aw y'o kɛ bolonɔbila ye o bɛnkan in u ye nin de fɔ k'a fɔ ko k'a daminɛ ntɛnɛn na sogo koloma 400 ani dɔrɔmɛ 60 u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ntɛnɛn de la juillet kalo tile 12 k'u bɛna kalo 2 de kɛ ni sɔngɔ ninnu a bɛna lawaleya an balimaw Mohamɛdu Oldo Mahamud ale de sugandira ka kɛ sanni feere ani mansiman baarakɛminɛnw ale de kɛra minisiri ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga tuma min na ale sugandira juin kalo tile 11 tɛmɛnen kabila ye baara ta a kɛn bɛ ka cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn bɛ yen n'o de ye jamanadenw haju bɛ ɲɛ fɛn minnu na n'o ye fɛn dunni daw ye wala fɛn bayɛlɛmataw ye an faso Mali kɔnɔ yan ni jamanadenw haju b'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye dahirimɛ ko ye balo ko ye ani u ye ɲɔgɔn ani o cakɛlaw ye ɲɔgɔn ye gɛlɛya minnu bɛ fɛnw sɔngɔ gɛlɛyali la anw fɛ Mali kɔnɔ yan bɛ i n'a fɔ a kɛbaa ninnu u yɛrɛw fɛ jamana in bɛ gɛlɛya la ka se hakɛ min ma u tun ye boli kɛ maliden dɔw ka jira k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn ka se hakɛ dɔ ma u tun taara Cogɛl Kokala Mayiga ka baara kɛ cakɛbondaso la ka ti o da la ka ti dama kasi o senfɛ minnu y'a kɛnɛ sigibaw ye an k'olu lamɛn bani an tun bɔra ka na an ka dusuma kasa yira Mali faamaw la fɛn bɛɛ de da kun gɛlɛyara Bamakɔ foyi tɛ se ka san sogo yɛrɛ prix bɛ ɲini ka na doublé malo tɛ se ka san tulu tɛ se ka san foyi tɛ se ka san an kun bɔra de bi k'an bɛna sitting kɛ primature da la ka taa déclaration di premier ministre ma ka taa a ɲɛfɔ a ye min bɛ senna maliyɛn muso kan o de la an ka nansasegi jalanw tun nana an bolo k'a yira premier ministre n'a ka mɔgɔw la ko foyi tɛ muso ka sigi kɔnɔ parce que fɛn bɛɛ kun gɛlɛyara o de kun y'an bɔ bi ayi kun wɛrɛ foyi t'a kɔfɛ anw tɛ front ye contre le gouvernement an tɛ opposition ye an ye min ye ten dɔrɔn o ye maliyɛn ka fɛn ye maliyɛn ka bien-être an nana an kun bɔra o de kama wa an bɛ tila ka autoritéw fo parce que u kun y'a fɔ kun yɛrɛ ko a kun ma bɔ yɛrɛ ko état d'urgence la o kun ma sɔn ka autorisation di mais surɔ u y'an wele k'an bɛ se ka na an ka sitting kɛ an nana an ka sitting kɛ baasi ma bɔ a la n ɲɛ bɛ polisi ni gardi fɛn fɛn la u bɛɛ kun bɛ yan de pour que ka sitting cadrage kɛ u y'a cadrer k'a ɲa an taara an ka dusumakasa sɛbɛn di premier ministre n'a ka mɔgɔw ma u fana y'a kunbɛn ka ɲɛ u ye layidu ta an ye ko ɲani ka sɛbɛnni in ban an bɛna kibaruya dɔw sɔrɔ fɛnw sɔngɔ jigili la sogo kun bɛ da min ye k'a bɛna k'o cogo la tulu kun bɛ da min ye k'a bɛna k'o cogo la ko wa u bɛna wulikajɔ kɛ walasa fɛn yɛlɛla fɛn fɛn kan ka sɔrɔ kun t'a la fɛnw ka segin u nɔ la parce que transition yɔrɔ de an y'a ye transition dɔw tɛmɛna yan Mali fɛn bɛɛ de kun jiginna nka nin transition in na fɛn bɛɛ bɛ ka yɛlɛ an ma se k'a faamuya mais u ye layidu da an ma kunu an n'u kumana yanni an ka sitting kɛ o yɛrɛ de y'a to an ye caman ba bɔ jama la parce que u ko ko n'Ala sɔnna a ma ko yanni nin semaine ka ban an bɛna kibaruya duman sɔrɔ on va rester mobilisé n'an ye kibaruya duman sɔrɔ o de kɔni ka d'an ye o de y'an bɔ kun ye bi ne tɔgɔ Mariam Koni secrétaire général bi yan ne Hélène ye ne jamu ye Arise Damu ye je suis membre du front ne bolo caman fɔra mais hali sa an bɛ maliyɛnw de wele parce que nin ye maliyɛnw bɔkun de maliyɛnw tɛ bɔ o bɔkun na maliyɛnw tɛ luti ka luti kɛ kun na ni luti wɛrɛ de kun do san b'a sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ falen do mais an yɛrɛ kɔni ye caman bɔ jama na réellement parce que kunu an ni ministre fila bɛɛ kuma na o y'an faamu o y'an ka laɲiniw fana faamu maintenant an kun tɛ se ka sitting in cɛ raison pour laquelle an bɔra sɔgɔmada in na ka na an ka memorandum di premier ministre n'a ka jama ma o y'a minɛ ni barika ye an ka laɲiniw fana kan ka sabati dans ces 2 jours u yɛrɛ ka fɔ la maintenant ni laɲiniw sabatira a fɔra a banna ni laɲiniw ma sabati on va rester mobilisés aussi on va soutenir notre sœur Mariam. An balimaw aw ye an balimaw ka kuma mɛn fɛn kelen kɔni bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye nafɛnw ye min ye balojalanw ye hali jamanadenw ka haju ɲɛfɛnw kɛ tuma dɔ la hali fura n kɔni ma jateminɛ wɛrɛ kɛ o la aw minnu sigilen don dugubaw kɔnɔ min tɛ Bamako ye a kamana gansilen don yɔrɔ la bi don latɛmɛ fanga in n'a ma kɔlɔsi nin jigilatigɛ min bɛ dɛsɛbaatɔw kan dɔw ka se ka bɔ a la cogo min nin ye lahala ye n'a tora sen na
maa bɛ se k'a fɔ ala k'an kisi ala k'an tanga de n'o tɛ n'i taara sugu fiyɛw la hali sɔgɔmada in na dɔrɔn anw welela ko fɛn ma bɔ fɛnw sɔngɔ na diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara balo sɔngɔ kan sugu fiyɛ la tobilikɛla musow n'a taara sugu fiyɛ la a t'a dɔn a bɛ se ka min zan ka segin n'a ye Bamakɔ u ye fɛn minnu fɔ u ye gɛlɛyaw de fɔ a kɛra i n'a fɔ jamana marabaw kɛn bɛ k'u dafa mugu jalan na min ɲigin ji tɛ u da n'o tɛ a bɛ faamu cogo di ni mɔgɔw yɛrɛ wulila ka taa jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ka t'i dama kasi a ka cakɛbulon na n'o ye Cogɛl Kokala Mayiga ye dansago sɔngɔw yɛlɛn'u kan e k'a lajɛ bani sogo kiloma bɔra 500 la ka taa fɔ 770 tulu bɔra 160 la ka taa fɔ 200 ani dɔrɔmɛ 20 sɛfan o tun ye 200 ye o taara fɔ 550 ani 50 u b'a fɔ min ma ko alvéole bagan dumuni mɔɔw ka dumuni farini sɔ jɛgɛ gazi dɔ farala nin bɛɛ kan charbon ji courant Allah wa a ma daminɛ bi koyi maa bɛ se k'a fɔ a ma deli ka nin yɛlɛn de kɛ n'o tɛ kabili Amadu Tumani Ture bɔra fanga na fo ka se bi ma fo n'a kɛra dɔgɔtɔrɔ Sɛki Modibo Jara tun ye fanga na waati min kɛ n'o tɛ e ko mɔgɔ delila ka nin ɲɔgɔnna sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛn ye Mali kɔnɔ wa ni colonel Asimi Goyita ko k'ale nakun ye jamana lafiyali ye Cogɛl Kokala Mayiga kan k'i kɔlɔsi kosɛbɛ jamanadenw ka ban ɲɔgɔn ye bancogo cɛjugu la jamana in bɛ o dakun de kan ala k'an kisi k'an tanga k'a sɔrɔ fanga in ma fiyɛnlen don ka se hakɛ min ma ne don min ne ye Cogɛl Kokala Mayiga ye k'u taara ɲamancɛ la ne y'a ye ɲamancɛ mobiliba in sanfɛ ne ko u b'a fɛ ka janfa jugu de sen a ɲɛ a ka bin o kɔnɔ n'o tɛ a takun dun ye jumɛn ye yala yɔrɔ furalaw dama tɛ yen wa munna a t'u ci ka taa a ka kɔlɔsilikɛla kulu sigi k'a lajɛ pereperelatigɛ la Asimi Goyita mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye IBK ka fanga dafiri o ye a ka fanga kankɔrɔsigibaw de ye u tɛ tiɲɛ fɔ a ye wariko bɛɛ y'a dɔ bɛ k'a fɔ n'i bɔra k'a fɔ i bɛ t'i dahirimɛ ɲini i bololankolon ka segin so o de ka ca kosɛbɛ juin kalo tile 22 tɛmɛnen e yɛrɛ ka daga da la i ye kuma ninnu mɛn n'i ye jama in lajɛ i b'a fɔ ko ninnu wa maa tɛ se ka ninnu tɛ se ka sɛ dabɔ ji la koyi nka n'i donna duw kɔnɔ ka mɔɔw kan ɲininka komi Mali jamako kɛra fɛn ye bi minnu bɛ yen n'olu kɛra kanbɔbagaw ye waati tɛmɛna n'i tun sera k'olu damu i k'i sago sɔrɔla nka minnu bɛ so kɔnɔ u t'a fɔ u t'a fɔ han a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye u tigɛlen don fanga na fo k'u sigi a kɔfɛ a filanan ye fɛn min ye u bɛ danama de ɲini danamɔgɔ sɔrɔbaliya de kɛn bɛ ka malidenw fari faga wuli ka dɔ la nka ɲuguɲugu bɛ se ka wuli ni ɲagaɲaga ye dɛ ɲɛmɔgɔya bondaso minnu sigilen don nin ko ninnu kɔlɔsili la i n'a fɔ jamanadenw n'u haju bɛ fɛn minnu na u bɛ se ka sɔrɔ a ma kɛ ni damatɛmɛ ye sanni feere ka kɛ hakɛ la feerekɛla ka dɔ sɔrɔ sannikɛla kana degun jamana ka lafiya o ɲɛmɔgɔya bon olu ye wuli ka dɔ kɛ u ye kunnafonilaselaw wele Bougader Doumbia n'ale y'o cakɛbondaso ɲɛmɔgɔ ye a tun ye kunnafonilaselaw wele Basila tun ye seere ye a kɛnɛ kan gouvernement y'a yamaruya a yɛrɛ kan komi wayew n'o ye boucherw ye olu bɛ misi san da min na parce que an boucher misi tɔninw bɛ sugu kɔnɔna na u da ka gɛlɛn walasa ka dɛmɛ lase boucherw ma kalo 2 kɔnɔ mɔgɔw bɛ sogo san na da min na gouvernement yɛrɛ de ye a yamaruya a yɛrɛ kan a bɛ se ka dɔrɔmɛ 100 ta cogo min na a sɔngɔ la bɛɛ ye ka 100 k'o ta mɔgɔ min ka sogo santa ye dɔrɔmɛ 100 n'i ye 100 kɔni d'o ma o kɔrɔ ko b'a sɔrɔ fu de la o 100 tali sisan nɔ an ye dɛmɛ dɔ labila wayew ye misi kelen o misi kelen n'u b'a faga k'an b'o o dɛmɛ s'u ma walasa u ka 100 ta ka bɔ sogo koloma kan an b'o o de kumaɲɔgɔnya la kumaɲɔgɔnya in ma nɔgɔya parce que an tun hakili la k'a fɔ a bɛ faamuya joona mais an semaine 2 de filɛ la nin an bɛ taa an bɛ segin olu fana ma se ka ɲɔgɔn faamuya hali n'a sɔrɔ u ka cidenw bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ u yɛrɛ sɔnna k'a bɛ se ka kɛ nka gɛlɛya yɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que olu fana bɛ syndicats de la tuma o tuma n'aw bɛna bɛnkan sɔrɔ donc u bɛ segin ka taa u b'u ka mɔgɔw lamɛn mɔgɔw ka faamuya cogo tɛ kelen mais an ye kibaruya laban minnu sɔrɔ o y'a jira k'a fɔ an ye dɛmɛ min proposé o ye an n'u cɛ man jan kosɛbɛ ni ala sɔnna ma n'u sɔnn'o ma dɔrɔn anw pɛrɛnnen don ka se ka annonce kɛ pour que dɔ bɛ se ka bɔ sogo sɔngɔ la 100 bɛ se ka bɔ a la cogo min na kalo 2 kɔnɔna na o kalo 2 kɔnɔna na a ɲinina sa gouvernement fɛ a ka baara kɛ pour que marché bɛ se ka continuer ka se ka approvisionner sogoko la o tɛmɛlen kɔfɛ prix minnu n'o bɛn kɛra olu kan u la kɔlɔsili an kɔni an ye wulikajɔ daminɛ an bɛ wulikajɔ la su an bɛ wulikajɔ la tile bari an ye
an ka mɔgɔw bila ka numéro bila bɛɛ ye ni i taara ka sanni kɛ ni i m'a sɔrɔ ni prix kofɔlen ninnu na i bɛ se ka weleli kɛ parce que n y'a yira aw la k'a fɔ feerekɛyɔrɔ ka ca feerekɛyɔrɔ n'a caya o caya an ma dɔ bɔ wulikajɔ la wa don nataw la fana an bɛna polisiw fana fara an kan olu bɛ to civil la u bɛ don butigiw ni butigiw la n'u kɔni y'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ ne tɛ ka nin sɔngɔ ninnu u labato i k'a dɔn ɲangili de b'a la donc an y'o wulikajɔ boloda anw kɔni bɛ bɛɛ ka bila la an b'a ɲini aw fɛ aw minnu ye kunnafonidilaw ye a k'a lase bɛɛ ma ka tila ka numéro ninnu an bɛ tila k'u di aw ma a k'u cari bɛɛ ka se ka weleli kɛ anw yɛrɛ bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ a bɛɛ lajɛlen labilalen don ministère la an ka sigidaw la gouvernoraw la préfecture la numéro labilalen don mɔgɔw bɛ se ka weleli kɛ cogo min na u ka se ka dalilu d'an ma prix ninnu tiimɛliko la donc an ka kuma bolila nin de kan bɛn kɛra prix minnu na n'i y'a ta k'a lajɛ sukaro mana feere a man ka tɛmɛ 100 kan malo jalani n'o ye brisure ye malo bɛɛ tɛ malo min ko don o ye malo brisure non parfumé ye ale man ka tɛmɛ 60 ale ni dɔrɔmɛ 8 kan an bɛ sigi ka fɔ min na n'o o tɛmɛna sogo kilo man ka tɛmɛ 460 kan min ye buru ye a b'o o ye laadala ko ye ka kɔrɔ o baara an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye wasa sɔrɔ o la donc o buru bɛ 50 la fan bɛɛ fɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw b'a sɔrɔ o duguma 40 na yɔrɔ caman na siman min ni an ye bɛnkan k'o la semaine na fana o fana kuma wɔyɔ cayalen don o sɔrɔla min fɛ magasinw tun kɔnɔna na dɔw produit tɔw kun bɛ yen nɔ mɔgɔw ka feere togow tɛ kelen waati dɔw bɛ kɛ dɔw ka minɛnw tali ka gɛlɛn i bɛna n'a dalilu fana ye n'i ko ko minɛkɔrɔ don i y'a san waati min na i b'o yira an na n'a kɛra a sanna yanni mesure annonceli cɛ i b'o dalilu fɔ mais n'i kɔni dénoncera ou bien ni plainte kɛr'i la a minnu minɛna tile laban ninnu na parce que an ye semaine fɔlɔ kɛ sensibilisation na a don fɔlɔ la anw ka baara taabolo la an tɛ girin ka ɲangini kɛ an bɛ tile 2 tile 3 semaine kelen kɛ an bɛ sensibilisation kɛ mais depuis bi sɔgɔma in na vendredi an ye ɲanginiw daminɛ an bɛ se ka se bitigi 50 ɲɔgɔnna la PV kɛra minnu kan o ye bitigiw b'o la quincailleries b'o la importateurs b'o la hali usine an ka mɔgɔw taara se usine 3 nin bɛɛ la ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka u ka factures ta k'u ka comptabilité lajɛ minnu bɛ bɔ n'a ye kɔfɛ an y'u ka document d'importation lajɛ parce que i tɛ se ka feere kɛ sariya la n'i ma facture di n'i ye facture di a bɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ i y'a feere a sɔngɔ la n'i ma facture di o fana ɲangini fana ye ni dɔ in bɛɛ ye kelen parce que mɔgɔw tɛ se ka kɛ importateur ye ou bien i kɛ commerçant ye k'i ka feere kɛ k'a sɔrɔ facture t'a la donc an bɛ o ɲangini ninnu de la an bolo mana da min dalilu kan kɔni an bɛ yɔrɔ datugu i bɛ sɔrɔ ka na bureau la yan n'i nana bureau la PV bɛ kɛ i b'o signer le temps que kow ka ban e kɔni tɛna feere kɛ donc an bɛ nin de la mais an b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ baara min don a ma nɔgɔn parce que gouvernement mana dɛmɛ kɛ adamaden bɛɛ tɛ kelen an t'a fɔ k'a fɔ ko jagokɛla bɛɛ ye nin cogo ye sinon bi in na an ni jagokɛla ninnu bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛnkan in bɛɛ kɛra an n'olu de ni ɲɔgɔn cɛ wa an bɛ taa contrôle o contrôle la u yɛrɛ b'an cɛ la n'i ye quincaillerie mɔgɔw ta u ka président yɛrɛ bɛ an ka équipe la don o don an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ terrain kan siman sɔngɔ o ye 79 ye o ye siman sɔngɔ ye gazi o ye 580 ani dɔrɔmɛ 2 donc o ye 6 kilos ye donc ni prix minnu dan sigira nin a tɛ ku mɔgɔ la mɔgɔ ka t'o fɛ a bɛ essence ta kalama ka kɔrɔ kalo o kalo essence fana sɔngɔ jɔlen don o yɔrɔ an man da t'o la mais gouvernement kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔba de k'o la n'i b'a dɔn k'i bɛ hɛrɛ la min b'i voisin fɛ i b'o dɔn olu fɛ yen nɔ jamana minnu b'an kɛrɛfɛ olu bɛ kule la bi essence sɔngɔko de la mais anw fɛ yen nɔ a bɛ nin ka kalo dama bɔ a bɛ nin ka san kelen bɔ essence sɔngɔ a tɛ bɔ a ye fila yɛrɛ bɔra a la mais a tɛ ka yɛlɛ kalo o kalo a bɛ fɔ k'a tora a nɔ la a tora a nɔ la fɛn dɔ de bɛ k'a to a nɔ la n'o ye gouvernement ka dɛmɛ ye donc an ka barika da ala ye ka se ka barika da an ka gouvernement ye ka barika da an ka ɲɛmɔgɔ ye ka tila k'a ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo waati ko de tɔnɔ a ɲinini ka ɲi wa baara in kɛ kun ye tɔnɔ de jago tɛ yen fo tɔnɔ fo consommateur fana k'o faamuya n'an fana ye tɔnɔ bɛɛ minɛ minɛn yɛrɛ tɛna bilen yɛrɛ parce que nafa tɛna kɛ baara la
mais dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ anw yɛrɛ fana bɛ dɔɔni kɛ gɛlɛya min bɛ yen n'o ye baarako gɛlɛyaw ye ale ni baarayɔrɔ fermeli an bɛ ala deli gɛlɛya min b'an ka jamana kan o ka ta ka bɔ yen joona pour que an bɛ se ka situation normale sɔrɔ ni ne tun b'an bolo n'o ye ministère ka welewele ye hakɛto b'a ka sala la an balimaw nin tun ye Bukadɛri Dunbiya ale ka dantigɛli nka nin ko in a ɲɛnabɔli n'a ɲɛnabɔbaliya o bɛ sɔrɔ busew de fɛ yala olu fɛla ye jumɛn ye basi la an k'olu fana lamɛn. Assalamu alaikum ni y'an busew kan ye Bamakɔ syndicat fila farala ɲɔgɔn kan u ni gouvernement ka ɲɔgɔn ye ni tile dama in kɔnɔ bɛn kɛra mun na an bɛn'o de fɔ aw ɲɛ n'o ye sogo sɔngɔko ye a kɛra sababu ye ko ka sogo jigi gouvernement ye an dɛmɛ ani an jɛra k'a fɔ an bɛnna mun na sisan nɔ sogo misi sogo a koloma k'a feere 460 sogobu n'o ye misi sogo ye 500 ani dɔrɔmɛ 60 o bɛ feere Bamakɔ sugu fan bɛɛ ani Bamakɔ Lamini ani Kati o ye an b'o ɲini boucher bɛɛ lajɛlen fɛ k'o yira k'a fɔ nin ye syndicat fila ka bɛnkan ye nin ye boucher bɛɛ ka bɛnkan ye ani gouvernement cɛ ala k'a ni sababa bɛɛ a daminɛ don a bɛ daminɛ le 12 ntɛnɛn nata baara in bɛ daminɛ o la ala sago aw sago. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah k'an bɛɛ sababa ma. Effectivement syndicat comme an balimakɛ y'a fɔ cogo sugu min na syndicat fila fara ɲɔgɔn kan an bɛnna kan kelen na ka gouvernement accompagner nin situation na alhamdulillah k'a ka sogo ka feere an b'a ɲini boucher bɛɛ lajɛlen fɛ Bako ani Bayi ani Bamakɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Kati bɛɛ lajɛlen ka sogo koloma feere 460 ka bu feere 560 an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment nin ye ko ye nin ye jamana ko de ye bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ population kan donc nin kɔni gouvernement kɔni nin initiative ta Bamakɔ population de k'u dɛmɛ ka se ka nɔgɔya ka se ka kɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ de ye population an bɛɛ ye consommateur de ye donc nin kɛra consommateur de kama donc ala k'an bɛɛ sababa ma an b'a ɲini boucher kɔni gouvernement kɔni y'a seko kɛ ka se ka alhamdulillah an ka se ka sogo bi ka se ka jigin pour que an bɛɛ lajɛlen ye ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka kɛ ko ɲuman ala k'a dan bɛɛ lajɛlen ma ala ka ja a bɛ daminɛ ni ala sɔnna ma tɛnɛn min na n'o bɛn juillet kalo tile 12 ma a bɛ daminɛ o don ni ala sɔnna ma ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na ala ka jatu kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam a kuntala ye kalo 2 ye a kuntala ye kalo 2 ye a bɛ kɛ kalo 2 de kɔnɔ subvention ye kalo 2 de voilà ala sababu bonya ba inshallah ala k'an bɛɛ sababa ma o de b'an bolo fɔlɔ n'i ye an ka jamana in jateminɛ jigiyaso ye baara min kɛ nin san an bɛ se ka fɔ san 10 yɛrɛ nin san 10 laban ninnu kɔnɔ a bɛ nin fɛn in de ko fɔ o ye jumɛn ye gɛlɛya minnu bɛ sigiyɔrɔ n'o ye dugukolo ye maaw bɛ yɔrɔw ɲini a kɛra cikɛforo ye o a kɛra siyɔrɔ ye o a kɛra baarakɛyɔrɔ ye o mali dugukolo fɛnsɛnnen don ka se hakɛ min ma tuma dɔ la ni a tun y'a sɔrɔ baara ninnu bɛ kɛ ni faamuya ye ni kodɔn ni ɲɛdɔn ye ne yɛrɛ kɔni an ka jamakulu an ka faso jamakulu hakɛ bɛ cogo min sogodogo fo n'a kɛra k'a fɔ n tɛ nin fɛ n bɛ nin de fɛ hali o yɛrɛ bɛ se ka k'a la ka kiimɛ mɔgɔw ka baara kɛcogo ni ka lahalayaw ma o bɛɛ bɛ bɛn k'a fɔ ko an tɛ kun mali dugukolo kan wa ne yɛrɛ kɔni hakili m'o minɛ nka a kɛcogo an balimaw a bɛ kalo damadama bɔ bi yɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ka fanga in nin ko in bɛ senna ka k'o ɲɛ koyi nka IBK ka fanga in minɛli min kɛra waati min dolatɛmɛ fanga sigi dɔ kɛra sɔrɔlasiw ye mun sigi u yɛrɛw sigi ka maa wɛrɛw sigi o maa sigilenw na bandaw tun b'o la bandaw fana sigilen u jɛra k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ jamana yɛrɛ bɛ baara ni minisiri kulu min ye an ko jamana marabulon k'a daminɛ jamana minisiri fɔlɔ la fo ka se minisiri tɔw ma sabu jamana jɔ bondaw ka ca o jɔ bondaw n'i y'a ta kabili dugu ma fo ka se ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ma o ɲɛmɔgɔ fɔlɔ olu de ye minisiriw ye o minisiriw sigilen an bɔra mun de kalama don dɔ sɔgɔmada fɛ an balila k'a ye yɔrɔ dɔw bɛ ka ci o yɔrɔ ninnu ye Bamakɔ pankurunji so masurunya ye a jigilatigɛ fanga bonyana kosɛbɛ a kinini fanga bonyana kosɛbɛ sogodogo maa o maa n'i ye nin ko ninnu kɛtɔ ye tuma na jamana in bɛ waati min na ka kiimɛw ma a filanan ye min ye mɔgɔw ka so jɔlen k'olu citɔ ye ka mɔgɔw ye kinikini na ka mɔgɔw ye jigilatigɛ la ka mɔgɔw ye yɔli la a ti yira maa si la fo i k'a fɔ nin ma ɲɛ dɛ nin tɛ ko bɛn ta ye n ma da la k'a fɔ a kɛra Mali kɔnɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min m'a ye k'a ma ko dɔ k'i la hadamadenya yɛrɛ la ni fasodenya na ni yɛrɛ jɔse don n'i ka so cira nin cogo in na tan hali ni fili b'i fɛ i kɔni ka kanu tɛ ka fɔ i ka nafolo ka tiɲɛ nin cogo la a ti bɛn i ma ne jɔse a tɛ bɛn ne ma nka an y'a ye k'a fɔ a kɛra kɛcogo la an ka jamanaw faamaw bɔra ka ɲɛfɔli kɛ an ye mun mɛn
ko bandaw yɛrɛ de ko ka yɔrɔ ninnu ci an y'a mɛn ten dɛ a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ tɛ fɛn wɛrɛ do fana an ye minisiriw ye ka kuma fɛn min fɔra an ye ko mɔɔw taara pankolonjiginso ka dugukolo min dira a ma faso fɛ cogo min pankolon bɛ se ka jigin a yɔrɔ la a ma daminɛ bi sabu Bamakɔ pankolonjiginso min n'an b'a kuma na n'i ma fili Musa Traoré ka fanga waati ale de ye pankolonjiginso ye dilan k'a bɛ sinu dugukolo kan nka ni mɔgɔ min bɔra anw fɛ Bamakɔ yan ka sira minɛ k'i bɛ taa pankolonjiginso la i bɛ tɛmɛ kin dɔw fɛ quartier dɔw fɛ quartier laban olu fana ka surun Bamakɔ la ka tɛmɛ hali sinu kan Sogodo ko an bɛɛ y'a ye yɔrɔ cira anw yɛrɛ kɔni ko an ma bɛn minnu ka yɔrɔ cira u nan'u dama kasi anw fɛ u y'an wele u ye ɲɛfɔli caman kɛ n'i y'a lajɛ sira dɔ fɛ i b'a fɔ ninnu kɔni yala ninnu yɛrɛ ka baara ye nin ye wa yala nin ye ko min kɛra sariya kɔnɔ wa minnu taara u ka so jɔ ye yala u y'a dɔn k'a fɔ a bɛ ci wa n'u y'a dɔn k'a bɛ ci n'u taara so jɔ ye n'a cira bamananw ko wara min kun ka ci ko ɲama tɛ o kuncili la dɛ nka n'i ma farati ka nin kuma in fɔ a n'a fɔ ko wajose komi e ka yɔrɔ t'a la anw fantanw de ka yɔrɔ b'a la wa anw hakili la k'a fɔ e yɛrɛ ye fantan dɛmɛbaa ye tɔn yɛrɛ b'aw bolo ko jigiya so aw ko aw bɛɛ don mɔgɔw jigiya kɔrɔ ni aw yɛrɛ ye mɔgɔw lagosi nin cogo la o kori fɛn ma d'aw ma ala mɛ barosigi min na ka kori fɛn dɔ ma d'aw ma a kana an lagosi ka mɔgɔw hakili bɔ an ka jigilatigɛ min y'an sɔrɔ ka mɔgɔw hakili bɔ a kan tiɲɛ don an ye fantanw lafasaba ye kɛ tuma dɔ la hali n'a t'a jo kan fantan ka kalan man ca fantanw na maa ka ca min ma kalan tuma caman a bɛ fɛn dɔ fɔ ko y'a jo ye a bɛ limaniya k'a jo don koyi k'a sɔrɔ ala donna fili la de fantan tɛ jagɛlɛya fo fangatigi dɔ k'a fɔ nin kɛ foyi t'a la ne yɛrɛ bɛ dɔ i jigiya kɔrɔ n'i y'o fɔ fantan ye ale dun de ye fangatigi ale min kan k'i bali k'a kɛ n'ale y'o sira d'i ma e tɛna kɛ e t'a fɔ i hakili latigɛlen don wa nka fanga tɛ maa fa tiɲɛ ye mɔgɔ min b'a f'i ye ko a kɛ fɛn tɛ bɔ a la n'a tɛ dun wa an limaniya n'o Mali in kɔnɔ k'a fɔ hali n'an ye jamana sariya sɔsɔ an bɛ balimaya ni sinjiya jamana min kɔnɔ n'a sera yɔrɔ dɔ la faamaw tɛna se ka a ko la waleya koyi dɔw ko min ye senu kibaruya ye ko a fanba bɛɛ la senu dugutigilaka dɔw sera ne fɛ ko hali pankolonjiginso bɛ olu ka dugukolo de kan komi an ka jamana bɛ laada sira kan a bɛ jamana sariya kɔrɔ siraw kan o fana y'a dama ko ye an da bɛna so ma Sogodo ɲininkali damadama bɛ ne fɛ a fɔlɔfɔlɔ min ye furancɛ fanga ye a ye nin baara min kɛ ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ o so ninnu ka ci ko pankolonjigi yɛrɛ Bamakɔ pankolonjiginso la k'a bɛ dabila olu nana n'o dalu ye ko sabu dugukolo in ye senu pankolonjiginso ani a baara ɲɔgɔn minnu bɛ yen pankolon minnu bɛ jigin n'o ye diɲɛ farafinna yan ani diɲɛ jamana wɛrɛw ka pankolonjigi cakɛ bondaso ye nin ye olu ka kankada gɛlɛn ye a kuma cayara kosɛbɛ an ko k'an bɛna dibi fara kɛrɛnkɛrɛnnen sigi tuma dɔ la barosigi in bɛna kɛ sabu ye min b'a dɔn min bɛna to yɔrɔ mɔgɔ minnu ka yɔrɔ cira u tɛ kibaruya min kalama u ka bɔ kalama a filanan ye fɛn min ye gasi min y'o sɔrɔ hali n'u jo t'a la ladila cogo b'a la wa a sabanan ye min ye faama minnu y'a baara kɛ yala olu n'a kɛli ka kan wa u ma tuɲɔni de kɛ u ye sariya boli kɛ hali n'u ye sariya boli kɛ ko fantan ka miiri la k'a fɔ ale tɛ fɛn kɛ fo n'a kɛra ni faamaw ka diɲɛ ye fo n'a tiri kalifa don faamaw na ale yɛrɛ kɔni fantan nin caman fɛ dugukolo nin dira u ma maa minnu fɛ an b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko jamana faamaw olu ye jamana faamaw de mairie ye faama ye fanga ka cɛsigiso n'o ye gouverneur ye ani préfet olu ye faama ye faama olu de bɛ faamaw ka baara la kɛrɛnkɛrɛnyana min ye maire ye ni maire kɔni ye dugukolo d'i ma kama e bɛ se k'a kɛ se tɛ se ka kɛ ma sabu sɛbɛn b'e bolo min b'i yamaruya k'a fɔ ko dugukolo in dir'i ma nin bɛ fɛn min yira dɔrɔn yala dugukolo min bɛ di mɔgɔ ma faamaw fɛ yala n'i y'i sigi ni fɛn bɔra la e t'a kungo tɛ wa e b'i jo kan wa nin bɛɛ ye fɛn ye an bɛna min fɔ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye i ka kuma jigiyaso ka dɔɔni mɔgɔw ka faamuyali kɛ kun min na n ye wele bila i ma a filanan ye min ye n ye kuma min fɔ ka se nin yɔrɔ in ma a janyana dɔɔni n b'a dɔn i ye faamuyali dɔw sɔrɔ i ye lamɛnli kɛ i b'a sɔrɔ kuma in na fiɲɛ bɛ yɔrɔ dɔw wala ɲɛfɔli bɛ yɔrɔ dɔw wala lafaamuyali bɛ yɔrɔ dɔw pereperelatigɛ ka di komi e ye sariya dɔnna ye jigiyaso a ɲɛmɔgɔ min sigilen don k'a kow bɛɛ bɛn ka baaraw bɛɛ lajɛlen nun don ɲɔgɔn na fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ a ka kɛ ni jamana ka sariya ye a ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ sariyaw ye a ka kɛ ni ala an ka danbe an ka tasira kɔrɔw ka sira ye sabu jamana kumana nin bɛɛ kan bisimila Sogodo i ni ce an ce bamanan i ka ɲininkali ninnu na ba sera ma ni kuma min ye bi hakili la kuma gɛlɛn de a ka gɛlɛn ka sababu kɛ i ye lahala mun fɔ n'o ye ka adamadenw siso ci ka bɔ yen mana kɛ cogo o cogo i ye nafolo bɔ ka don fɛn o fɛn na mɔgɔ kana o buruja o bɛ maa nisɔngoya nka i ye jigiyaso fana min fɔ jigiyaso ye ko san 10 jigiyaso si ye san 14 de bɔ bi san 14 an bɛ nin baara kelen in na san 14
an bɛ fantanw surunan don na san 14 an bɛ k'u surunan don ni sariya ye i y'a fɔ i ka kuma na sariya in bɛ cogo min na wagati la i ka tiɲɛ o ni sariya tiɲɛ tɛ kɛ kelen ye i mana ko lajɛ cogo o cogo a bɛ ka fɔ tiɲɛna an ka adamadenya n'an ka taabolo la tiɲɛ b'e bolo nka sariya y'a fɔ cogo min na e ma baara kɛ n'o ye o kɔrɔ ye ka fɔ e y'i ka baara kɛ n'i ka tiɲɛ e ma baara kɛ ni sariya ye an hakili la an delila ka kuma lasigi kɛ wagati la fɛn kan ni u ko adamaden jamana in kɔnɔ adamaden si ni sariya dɔnbaliya man kan an delila k'o fɔ yan ka fɔ n'i b'o fɔ jamana kɔnɔ jamana min ye Mali n'a ɲɔgɔnnaw ye i bɛ gɛlɛya don baara la ka sababu kɛ sariya bɛ dɔn sira min fɛ anw fɛ yan Mali sigida an ka mana mɔgɔw sigi 100 o 100 i b'a sɔrɔ 99 tɛ o lahala kɔnɔna na sariyaw bɛ di kan na kan min tɛ an ka kan ye sariyaw bɛ di cogoya la cogoya min an tɛ se ka wuli k'a lasɔrɔ misali la sariya fɛn fɛn bɛna ta jamana in kɔnɔ a bɛ bɔ sɛbɛn de kɔnɔ n'an ko a ma ko journal officiel o sɛbɛn o bɛ san 60 de i b'a sɔrɔ 60 min bɛ don a la mɔgɔ bɛ yan jamana in kɔnɔ bi o 60 sɔrɔli ka don a la o ka gɛlɛn o tigi ma hali n'a sɔrɔ y'a don a la min b'a kɔnɔ a tɛ se k'a ladɔnniya fo n'a sera mɔgɔ wɛrɛ ma min ka a kalan k'a ɲɛfɔ a ye fo o waati ka sɔrɔ o tigi fana bolo o ka se ka ɲɛfɔ hali kalanni yɛrɛ hali maa kalannaw yɛrɛ tɛ sariya nanzarakan ani an bɛ nanzarakan jɛlen min fɔ o tɛ kelen ye o tɛ kelen sariya bɛ di kan min na tuma dɔ la a kan ka gɛlɛn hali nanzarakan mɛnna tɔw fɛ an b'a fɔ tuma na ka fɔ sariya kan o dabɔlen don sariya kanminɛw de fɛ donc o la mun de kan ka kɛ walasa sariya kanmɛnbaliw ka a faamu ka fɔ ni sariya masina tara k'a ɲɛfɔ o siraw ka ca a bɛ daminɛ kabini sariya tabagaw ka yɔrɔ la n hakili la mun ye an ka debitew ye nafolo bɛ d'u ma nafolo min u kan ka segin ka taa ɲɛfɔli kɛ u bɛ baara mun kɛ ka t'o ɲɛfɔ o sugantibagaw ye a ka dɔgɔ bi mun b'o baaraw kɛ donc o bɛɛ ye walasa an k'a dɔn fɛn min bɛna ta n'a b'an kun kan an ka se ka dɔ fɔ a tayɔrɔ la an ka se ka dɔ fɔ a tali fana kɔnɔna na an ka faamuyali sɔrɔ a taabolo la donc Jigiyaso a bɛ komi Jigiyaso sigila wagati min an y'a ye k'a fɔ fantanw caman bɛ yen ni u donna sariyako la u dɛsɛlen b'a jira k'a fɔ u y'u ta to Ala ma an ko o ye tiɲɛ ni adamaden mana dɛsɛ ko o ko la i bɛ a to Ala ma nka e ka dɛsɛ o man ka dan e kelen ka cɛsiri fan fɛ e ka dɛsɛ o bɛ se ka kɛ i bɛ mɔgɔ fara i yɛrɛ kan ka i dɛmɛ i ka kɛlɛ la o dɛmɛ bɛɛ bɔlen kɔfɛ sira fɔla ko k'a kɛ i sunani donni na n'o siraw bɛɛ banna i b'a fɔ tiɲɛna n dɛsɛra nka ko ka kɛ e la e k'i sigi ten ko n y'a to Ala ma nka an ko o ye ko min tɛ bɛn an wulila ka kɛnɛ dayɛlɛ mɔgɔ tɔɲɔnnenw ani mɔgɔ minnu bolo u ka hakɛw minɛnen don u bɛ na kɛnɛ mun na o caman nana an ye baaraw daminɛ fo kana se an ko nin ko in bɛ cogo min na u yɛrɛ y'a ɲini ko an ka kulu sigi an ko bon an bɛ kulu sigi a kulu aw yɛrɛ de bɛ kɛ a sigibagaw ye aw de bɛ k'a ɲɛmɔgɔw ye a baarakɛla bɛ kɛ anw ye o kɛra san 2007 kabini 2007 Jigiyaso sigilen bɛ nin cogo in na ka nin baara in kɛ a baara kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya suguyaw ka ca caman ta ye ko min bɛ n kun kan n ka faamuyali ma se a ma n tɛ se k'a faamu dɔw ta ye nafolo yɛrɛ tɛ n kun k'a kɛlɛ yɛrɛ kɛ an ko o la an bɛ se ka min kɛ mɔgɔ mana se Jigiyaso la gɛlɛya o gɛlɛya b'i da la ɲɛfɔli bɛ k'i ye nka n'i b'a fɛ ko wulikajɔ ka kɛ i ye gɛlɛya in dɛmɛni kɔnɔna na o wulikajɔ o nafolobɔ bɛ e de ma ni nafolobɔ kan ka kɛ yɔrɔ min na o bɛ e de ma an ye mun donni ta ka bɔ mɔgɔw kan o nafolo tɛ Jigiyaso kun o tɛ tiɲɛ o nafolo tɛ Jigiyaso kun an tun b'a bɔ ka don a la an y'a ye tɔn bɛ jamana in kɔnɔ yan nafolo bɛ di mun ma o ka sunadonbaw ta k'a di mɔgɔw ma Jigiyaso ɲin t'o la an kɔni ta ye min ye i bɛ sunadonna min ta ka fɔ sariya la a kan ka wulikajɔ k'i ye ni o se tɛ e ye o bɛ baara min kɛ ka ɲɛsin e dɛmɛni ma o baara kelen an b'o de kɛ ka di e yɛrɛ de ma e yɛrɛ de bɛ taa i yɛrɛ sunadon n'o ye a bɛ ko sariyako la ni e kan k'i yɛrɛ ɲɛfɔ sariyako min na n'i t'a ɲɛdɔn anw de bɛ e ɲɛfɔ sɛbɛnna ka sɛbɛn don i yɛrɛ bolo i bɛ taa ka t'o di kiiritigɛlaw ma i yɛrɛ sunadon donc an ye baara caman kɛ o n'o fɛngɛ ye fɔ sisan kan ka se bi ma n hakili la Jigiyaso ka taa a daminɛ na fɔ bi a ye maa min surunan don fɛn caman b'a ba kan o la an bɛ lahala min na bi an tɛ se k'a kɛ yɛrɛ fɔ maintenant a tɔndenw dugu b'a la tɔn b'a la adamadenw yɛrɛ kelen-kelenw b'a la ka taa i y'a ka kuma na i y'a fɔ Mali fan 14 bɛɛ ka bɔ Gawo fɔ Sikaso yan fan fɛ fɔ Kayi tɔndenw ka ca tɛ se ka fɔ ka ban gɛlɛyaw b'o kɔnɔna na don na an n'an da don o gɛlɛyaw la nka o baara daminɛnen fɔ bi an nana ye k'a fɔ dɛmɛ n'i b'a ɲɛsin
tɔnden ma fɛn dɔw bɛ yen f'i k'o walawala a tigilamɔgɔ ye kuma na a bɛ s'i ma ale yɛrɛ bolo tiɲɛ b'a bolo nka n'i ye k'o sɛgɛsɛgɛ k'a ye kuma na i bɛna fɛn fɔ a ye a yɛrɛ b'a faamu ko tiɲɛna ni nin kun fɔla ne ye a daminɛ na ne kun tɛ wuli ka se aw ma o y'a sɔrɔ n y'a faamu parce que a nana ye k'a fɔ ale bɛna wulikajɔ min kɛ o wulikajɔ in t'ale ka wulikajɔ kun ye o kɔrɔ ye jumɛn ye bamanankan surumani na k'a fɔ a hakili la k'a fɔ ale jo bɛ ko la fɛn nana a ye ɲɛfɔli k'a ye a y'a ye k'a fɔ tiɲɛna ale jo t'a la o kumaw bɛ ɲɛfɔ kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ yen a fɔra mun ye u ka wulikajɔ dan u ka an ka nafala la bon o mana bɔ yen o b'a jira k'a fɔ jamana sariya bolibaw bɛ ko caman kɛ anw kɔni ka faamuya cogo la bi min ye mɔgɔ kɔni kiritɔ ye dɔrɔn setigi de bɛ jo sɔrɔ fantan niyɔrɔ tɛ kiri la i n'a fɔ a bɛ fɔ bamananya laada la cogo min ko turanin ye dibara ci o sɔrɔla min fɛ an kana taa kiri la bɛɛ taara kiritigɛla fɛ su fɛ min ye cikɛla ye ale bɛ se ka fɛn min di o y'a ka baara fɛnnen tɔnɔ de ye min ale fɛ min ka di kiritigɛla ye o ye li de ye li ka timi kosɛbɛ ale donna ka taa li baara di kiritigɛla ma ale bɛ bɔ ale ɲɛ bɛ misitigi don dɔ la ko misitigi fana misi b'o bolo wala ale y'a ye wala mɔgɔ y'a f'a ye karisa i bɔlen kɔfɛ yan misitigi ni tora nana dɛ o fɛn kelen ko fana fɛn kelen taara di kiritigɛla ma kiri tigɛra sɔgɔmada fɛ jo dira turatigi ma jo dilen u ko yala e bi kuma wa dibaratigi bɛ kuma wa ko wa sɔrɔ ne kɔni tun nana ni dibara ye nka ne bɔra turatigi nana ne y'a ye kabili sɔrɔ ko turatigi sen ne ka dibara ci ne kɔni ta kɛra a la duguma sarata de o kɔrɔ ye ko ni min ye fɛn di n'i ta de ka girin e na jo sɔrɔ sariya la n'i yɛrɛ ye fantan ye e k'i nin bɔ sariya ko la sabu fantan tɛ kiri diya sɔrɔ fantan tɛ kiri jotigiya sɔrɔ Mali la ne b'a jira k'a fɔ tuma dɔ la o kuma waati dɔ la tiɲɛ tɛ kɛ n y'o de f'i ye c'est à dire a ko bɛ cogo min na ni an b'a dɔn o bɛ yen a bɛ yen parce que kiri ka tigɛ ka ja fɛntigi la a bɛ yen mais an tɛ se k'an sinsin o kan k'a fɔ an ka jamana kiriso bɛɛ taabolo y'o ye n'an y'o fɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ an bɛ ka don kɛlɛ la kɛlɛ min an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ jo tɛna sɔrɔ a la sariya ye taabolo dɔw de fɔ i bɛ taa sɔrɔ hali ni a jara fɛntigi la ka tɛmɛ fantan kan i b'a sɔrɔ sinsinkɛla sariya yɔrɔ dɔw de kan o de kama ni an bɛ sunadon kɛ an bɛ sariya baara ka baara fo ka se a dan na ka baara ka se a dan na kɔrɔ ye jumɛn ye n'an bolo an y'a ye k'a fɔ kiri tigɛla kiri min ma tɛmɛ sariya kɔnɔ sariya fana ye fɛn fana fɔ o fana la o tɛmɛ sira wɛrɛ fɔlɔ o la an bɛ se ka mun fana sira taama ka daminɛ procureur général la ka taa se fɔ minisiri yɛrɛ ma an bɛ fɛn ciw ma k'a fɔ a ye mɔgɔw bila baara la u ka kiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kiri min tigɛla a ye sariya min sɔsɔ a filɛ nin ye sariya fana y'o fɔ n'o b'a fɔ ma ko pouvoir d'ordre o bɛ kɛ donc o waati la an ye kiri don fo ka se o niveau la donc o b'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ fɔla k'a fɔ kiri bɛ ja fama na ka a goya fantan na wala ni somɔgɔ bɛ fanga o bɛɛ b'a la bon an bɛ jamana min kɔnɔ o lahala tɛ se ka dabila ka sababu kɛ adamaden i mana kɛ cogo o cogo ni i ma don i ka baara kɔnɔ ni lahala dɔ ye i tɛ se ka baara kɛ ni tilennenya ye a bɛ ko mɔgɔ min donna baara kɔnɔ ni jɛngɛnenya ye o ka se yɔrɔ la comme misali la e ka donni baara kɔnɔ ne de kɛra sababu ye k'e don e donna ne somɔgɔ dɔ walima ne limana dɔ ka kiri ka na se e ma ne ka wuli ka se e ma ka fɔ karisa nin ye ne limana ye o kɔrɔ ye hali ni m'a f'i ye nin kɛ e k'i hakili to i don cogo la walasa k'a jɛya o tigi la. I bɛ se ka sariya kantunɔ min yɔrɔ min na i b'o kɛ i ka dɔnniya i k'o kɛ tuma dɔ la ne ka maa bɛ se ka ɲɛ jo sɔrɔ cogo min. o bɛɛ bɛ k'a ko la donc ni o kɛra mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ i ka jo a ka yɛlɛma ka kɛ jalaki ye o tɛ se ka kɛ ni sariya sɔsɔ dɔ ma ye a kɔnɔ sariya sɔsɔ min b'a kɔnɔ i kan ka wuli ka jɔ kɛ o sariya sɔsɔli la taamani na cogo min na f'i k'o fana de dɔn n'i ma se sariya donna ma i tɛ se ka o baaraw kɛ an y'a ye kuma caman mɔgɔ caman bɛ baara kɛ a bɛ ko i ka bana e ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko karisa n kɔnɔ bɛ ka n dimi dɔgɔtɛri k'a f'i ye ni kɔnɔdimi masina don ni fura a bɛ nin fura in sɛbɛn ka d'i ma mɛ nka e ka wuli ka fɔ e b'i ka ko kɛ i yɛrɛ ye ka sɔrɔ sariya ko b'i kun nka i ma se sariya donna ma a bɛ ko e yɛrɛ y'a ye ka kala ye ka t'i ɲɛ turu a la donc jigɛso sigila ka nin baara ninnu kɛ fo ka se nin lahala ma nka ni an nana don an ka bi babu la babu bɛ mun de kan an b'a fɔ a bɛ dugukoloko de kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jigɛso yɛrɛ kɔnɔ yan an ka baara an bɛ an bolo don baara mun na kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada i bɛ taa sɔrɔ 98 99 a bɛɛ ye dugukoloko de ye
a bɛɛ ye dugukolo ko ye an ye wagati kɛ an y'a fɔ an ka mɔgɔw yɛrɛ ye ka fɔ tuma caman fɛn mun bɛ se anw ma an y'a ye ka fɔ a bɛ taa aw sen don kiiriw la fo ka n'a gɛlɛya fo ka dɔn k'a gɛlɛya la fo k'a fereke ka sɔrɔ ka wuli ka se anw ma k'a bɛɛ fereke bɔda yɛrɛ tɛ sɔrɔ tuguni mɔgɔ bɛ yen nafolo b'u bolo a daminɛ na en tout cas o bɛ kuruti ka nafolo fara ɲɔgɔn kan ka taa kiiriw daminɛ ka nafolo bɔ k'a don yɔrɔ la a man ka don yɔrɔ mun na hali n'u jo b'a la hali n'u jo b'a la hali n'u jalaki b'a la i ye fɛn fɔ yan ko mɔgɔ bɛ wuli fɛntigi ka taa dɔ ka taa dibara di dɔ ka taa ntura di n'aw fila si ma se kiiritigɛla ma dun a na kiiri tigɛ ni sariya ye mais ni aw dɔ la kelen wulila ka taa se a ma e wulila ko se min bɛ e ye e ka taa o ka jo di e ma ne wulila ko ni se min bɛ yen ka t'o di jo ka di ne ma donc a ka fɔ an ye ni kɔni b'a fɛ hali ni jo bɛ kiiri la ni ma taa surɔfɛn di kiiritigɛla ma i n'i ka jo bɛ k'i bolo jalaki bon o de tɛ kuma ye min kan ka fɔ parce que non kuma jɛlen don ni e wulila ka nin fɛn masina di ko a ka ja e la mais a bila e kunna e taara nin min di ne ni maa min bɛ ɲɔgɔn na o fana ni dɔ di fana ka kan parce que ne ye nin kɛ n ka hakɛ ka taa dɔ di n'o nana dɔ di ça fait an k'o de dabila o ka dabila parce que o de fɔra ni nafolo b'i kun i kana taa fɛn di kiiritigɛla ma surɔfɛn di kiiritigɛla ma a ka kiiri tuma dɔ la hali n'a ko k'i k'a di i b'a dɔn sariya sɔsɔ ni fanfɛla la suguya fila don an b'a fɔ tubabukan na a bɛ fɔ dɔ ma ko corruption a bɛ fɔ dɔ ma ko concussion fo mɔgɔw k'u danfara bɔ ɲɔgɔn na a bɛ ko e mana wuli ka taa se kiiritigɛla ma n ka kiiri b'i bolo ne nana ni bonya k'i ye an b'o bila corruption minɛn kɔnɔ kiiritigɛla fana kan ka wuli ka e nɔ minɛ o wale la mais an bɛ jamana min kɔnɔ ale ye e hinɛ kama a bɛ se k'o to yen dɔw b'a fɔ karisa a ka ɲi ten kiiritigɛla dɔw b'a fɔ a ka ɲi to yen n'i ka nafolo ye a ka ɲi ten mais dɔw b'a minɛ ni min y'a minɛ ale aw bɛɛ ni ɲangini ka kan a bɛɛ bɛ ɲangi cogo kelen na nka e ka kiiri bɛ kiiritigɛla bolo e n'o ka ɲɔgɔn bɛn yɔrɔ la m'a fɔ a ka ɲɔgɔn bɛn yɔrɔ la parce que n'i ka kiiri bɛ kiiritigɛla bolo a man kan e ka wuli ka s'a yɛrɛ ma dɛ a man kan e ka wuli ka s'a ma ne sera wulila ka s'a ma a bɛ ko bɛ taa laɲini dɔ de la min tɛ sariya laɲini o nka ni ale ye sɔrɔ lahala dɔ la a ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahala dɔ la a k'a fɔ ye karisa na bɔ n ye ale de ye wele ka na ka yirela ka fɔ e ka nin baara min bɛ ka nin kɛ n'i ma nin sara a tɛ se ka ɲa a bɛ komi o bɛ kɛ kiiritigɛla ye i n'a fɔ jamana baarakɛla wɛrɛ a bɛ ko i mako bɛ sɛbɛnna jamana baarakɛla dɔ fɛ yen ka taa a k'a f'i ye nin sɛbɛn in bɛ sɔrɔ nka f'i ka nin di sara faso ye wa ne ye de a b'a fɔ k'i k'a sara a bɛ jinɛ ma a b'a fɔ k'i k'a sara de a t'a f'i ye faso don ne don ni e nana e ka nafolo di i b'a faso ka nafolo sara o sara sɛbɛn bɛ d'i ma n'i ye faso ka sɛbɛn ye ka fɔ i y'a sara sɛbɛn ne filɛ nin ye nafolo bɛ don faso ka kɛsu la mais ni e y'a d'a ma sɛbɛn ma di e ma e bɛna dɔn ka fɔ fɛn min ta yɔrɔ la min tɛ faso ka nafolo ye donc o tigilamɔgɔ mana i kɛ ka fɔ i bɛ nin de sara nin baara in ka kɛ o de ye concussion ye an hakili la waati la an ka minisiri dɔ tɛmɛna a ye walawalani kɛ nin na kosɛbɛ walasa mɔgɔw k'a faamu nka an k'a dɔn ka fɔ anw ka wuli ka se kiiritigɛla yɛrɛ ma k'a sɔrɔ an b'i wele i n'o o se man kan i man ka se yen n'e sera yen o kɔrɔ ye e de bɛ laɲini dɔ la laɲini dun a y'a bɛɛ don kiiri tɛmɛ siraw fɛ ka ban a b'a to a k'a ka baara kɛ fo ka se a banni ma mais dɔw y'a fɔ i taara n'i y'i sigi kiiritigɛla a b'i ka kiiri minɛ ka bila yen a t'a tigɛ fɔ e ka wuli ka s'a ma an y'o fana ye o fana bɛ kɛ i ka kiiri bɛ mɛn ka mɛn fo ka tɛmɛ wagati kan an y'a fɔ dɔw y'a la ma mɛn ka fɔ kiiritigɛ a bɛ fɔ kiiritigɛla ye ko a b'a ka baara kɛ i n'a fɔ denbayatigi ɲuman b'a kɛ cogo min na denbayatigi ɲuman ni e ɲininka ko denbayatigi ɲuman ye min ye e b'o min fɔ ne mana ɲininka ne bɛ min fɔ o tɛ kɛ kelen ye donc fo k'a jateminɛ a bɛ komi hakili mana dafa ka bila yɔrɔ min na bɛɛ ko ko nin wagati janyana dɛ ni dɔw b'a janyana dɔw k'a ma janya o kɔrɔ ye k'a fɔ hali bi tɔkajɛ dɔɔnin b'a la donc kiiritigɛla wagati t'a bolo k'a fɔ a ka nin kɛ ka bɛn nin wagati ma ni e kɔrɔtɔla ale la ka se a ma ni min dara e kan e de y'o ɲini dɛ donc o fɛnw ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛna waati dɔw la an bɛna ni baro sigiw kɛ kosɛbɛ an ka taa senuko in na bani voilà min ye senuko ye i y'a fɔ cogo min na an bɛɛ bɔra k'a ye k'a fɔ an balima dɔw ka so cila kɛla waati la waati min an bɛɛ ko k'a gɛlɛyara mais a ka dɔn k'a fɔ n'i ye a sɛbɛnw sɛgɛsɛgɛ i bɛna ye k'a fɔ fanga min binna o fanga tun ye sɛbɛnw ta k'a fɔ ko bɛna taa nin waleya ka taa so ci o sɛbɛn ninnu o talen bilalen kɔ o y'a ye k'a fɔ jamana bɛ lahala min na wulikajɔ kun cayala a wagati la o ko k'a sonsoro fɔlɔ o sonsoro fɔlɔ in kɔnɔna na o fanga firila baarakɛla mun nana o kɔfɛ mun ye i y'a fɔ cogo min na fanga bon ɲɛmɔgɔ mun nana o kɔfɛ o ye sɛbɛnw ye olu y'a ta k'a waleya nka n'i bɛ jateminɛ kɛ nin ko in na o de fɔ
mɔgɔ adamaden ka so mana ci wajibi a bɛ digi la parce que i ka nafolo de taara nga n'i ko i bɛ wuli mɔgɔ min ka so cira k'i b'o o surunan don yɔrɔnin kelen ten k'i m'a ko sɛgɛsɛgɛ ka don kɔnɔna na tuma dɔ la i bɛ bila fili la an minnu bɛ fantanw dɛmɛna an b'a dɔn min b'a la a ɲɛ ye k'a fɔ nafolotigi dɔw bɛ wuli ka taa fantan ka so dugukolo lankolon sɔrɔ ka so jɔ a kan fo wulikajɔ ka bɔ a la o wulikajɔ kɔnɔna na ni a nana ye k'a fɔ u dɛsɛra a so bɛna ci u b'a fɔ nka an ka mago to ka sababu kɛ an ye nin miliyɔn hakɛ de don nin na a b'a fɔ a tigi ye n'a bɛ se ka nin miliyɔn hakɛ segin anw ma an b'a ka so an bɛ so in to a bolo an y'o caman ye an y'a ye k'a fɔ anw miliyɔn fana ka hakili la a bɛ fɔ ko n ka so jɔ n'a jɔra ka ban a tɛ se ka ci bilen o bɛɛ ye la o de kama n ko sani an ka taa kuma so cili kan an k'a lajɛ so min cira a bilalen bɛ yɔrɔ min na ani yen sigilen ka kan wa ni so jɔra kɛnɛ min kan o so in ani o kɛnɛ jɔli ka kan wa i bɛ na ka fɔ n ye o yɔrɔ de la ka fɔ ko ko jamana ka fanga so dɔ sɛbɛn dira u ma ka yira k'a fɔ e ni so in tigiya ka kan nka n'i danna o ma a bɛ ko i danna sara la a bɛ ko fanga so dɔ ka wuli ka so d'i ma ka sɛbɛn d'i ma ka fɔ karisa zone aéroportière ni yɔrɔ masina in na ni mètre hakɛ b'i bolo i ka kɛ i siso ye o b'a fɔ min ma lettre d'attribution walima permis comme lettre d'attribution ko sariya kuraw la o dabilala sisan an bɛ permis ko de la donc a labilala i ye i ka taa so jɔ mais jamana ma dan o yɔrɔ ma o so jɔko la a yɛrɛla k'a fɔ ni sɛbɛn b'i bolo n'i bɛna so jɔ i bɛ ka sigida mairie la sɛbɛn wɛrɛ ka d'i ma k'i yamaruya so jɔli la n'i m'o kɛ n'i m'o yamaruya sɛbɛn ta a bɛ ko sɛgɛsɛgɛli min kan ka kɛ k'a yira k'a fɔ sɛbɛn min b'i bolo ani bɛna jɔli kɛ yɔrɔ min na i n'o yɔrɔ jɔli ka kan walima sɛbɛn min bolo sɛbɛn hakika de don o ye i panna o yɔrɔw kunna an ye a ye k'a fɔ an balima minnu ka so ci la caman bɛ yen dugukolo tigiya sɛbɛn b'u bolo nka so jɔ sɛbɛn t'u bolo yamaruya d'u ma e bɛ se ka so jɔ nin yɔrɔ in na i t'a don jaati o t'o bolo n'o t'i bolo dun n'i ye so jɔ dun n'i ye so jɔ ka ban n'a cira dun n'i ye so jɔ ka ban a banna n'i y'a jɔ ka ban e y'a jɔ ka ban ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla min kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ olu ma se ma k'a fɔ a jɔli jɔ maintenant ni a nana ci o kɔfɛ k'a yira k'a fɔ sɛbɛn min b'e bolo e ni yan sigili man kan o kɔrɔ ye k'a fɔ i banni min kɛ ka taa yamaruya sɛbɛn ɲini o de y'a to i ma bɔ a kalama k'a fɔ i ni yan sigili man kan Sogodogo yala mɔgɔ si tɛ yen senu minnu tuma min na dugukolo dir'u ma ni sɛbɛn ye karisa nin dugukolo in i labilala n'a ye i bɛ se k'a kɛ sojɔ ye o sɛbɛn min dir'u ma i yɛrɛ y'a jira de k'a fɔ o kɔfɛ minnu bɛ so jɔli yamaruya i b'i sɔrɔ de ka se olu fɛ yen olu k'i ka sɛbɛn lajɛ a bɛ yɔrɔ min k'o fɛsɛfɛsɛ n'a y'a sɔrɔ tigi wɛrɛ b'o yɔrɔ la min tɛ e ye o b'i dɔn o de senfɛ ni ka kan ka yɔrɔ jɔ olu b'a f'i ye ni man ka yɔrɔ jɔ olu b'a f'i ye e bɛ se k'a fɔ mɔgɔ si tɛ ninnu na tuma dɔ la nin sɛbɛn fila bɛɛ dafalen don min bolo en tout cas an m'a ye an ka sɛgɛsɛgɛli la an ma mɔgɔ ye yamaruya sɛbɛn dira a ma k'a fɔ a ka yɔrɔ jɔ n'o bɛ mɔgɔ min bolo don o bɛ se k'aw sɛgɛrɛ kɛ n'o bɛ mɔgɔ min bolo o k'an sɛgɛrɛ an k'o ta ye o bɛ danfara don ale ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka hakɛ ɲinini na n'o ma ye u bolo u k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ u ye so jɔ dugukolo kan sariya ye min fɔ k'a sɔrɔ sira ma d'u ma u ka so jɔ kosɛbɛ n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ kɛnɛ ninnu n bɛ se k'a fɔ yamaruya sɛbɛn kan ka di yɔrɔ fila ɲɔgɔn de fɛ a sabanan bɛ se ka kɛ Kalabankoro ye mairie ye sinon mairie de kan ka yamaruya sɛbɛn d'i ma i ka so jɔ commune 5 mairie b'a la commune 6 mairie b'a la Kalabankoro mairie b'a la nka an ka sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ olu ko u ma jɔli yamaruya sɛbɛn di maa si ma n'o ma di maa si ma o ye fiɲɛ dɔ ye so jɔbaga ninnu ka ko la fɔlɔ maintenant a fiɲɛ filanan bɛ se ka taa ɲini yɔrɔ jumɛn o ye sɛbɛn yɛrɛ sɔrɔ cogo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn mun dira mɔgɔw ma a fɔra ko a dira Bamakɔ district maire de fɛ walima Katikaw ka préfet ko o ye Bamakɔ district maire o tɛ Adama Sangare ye wa o ye Adama Sangare ye nka sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a jira k'a fɔ Adama Sangare y'a jira k'a fɔ sɛbɛn mun bɛ mɔgɔw bolo ko ale m'a di ale ka bolo nɔ tɛ k'ale ka bolo nɔ tɛ i bɛna mɔgɔw ɲininka a bɛɛ b'a f'i ye n y'a sɔrɔ karisa de bolo o la an b'an yɛrɛ ɲininka e y'a sɔrɔ karisa bolo est-ce que a sɔrɔli o karisa bolo o ye sariya sira de ye wa sariya sira tɛ an bɛ a lajɛ k'a fɔ sariya sira la ni mairie du district n'a bɛna sɛbɛn bɔ ka di mɔgɔ ma ko dugukolo karisa ye ta ye o k'a sɔrɔ sarati dɔw de dafalen don a kɛla Bamakɔ district ye o
a kɛla mairie mun bɛ commune kɔnɔ a kɛla olu ye o olu fɛn o fɛn n'u bɛ dugukolo di mɔgɔ ma o ka sɔrɔ o dugukolo bɛ olu yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ fɔlɔ o ka sɔrɔ dugukolo ye u ta ye walima dugukolo sariya a kalifalaw la sariya sira dɔ fɛ ɲɔgɔn ka ma ko affectation o kɔrɔ ye mairie ani Jose a bɛɛ ye sariya ɲɛkɔrɔ adamaden kelenw de ye hakɛ min b'e bolo o hakɛ de bɛ mairie bolo doni min b'e kan o doni kelen de bɛ mairie fana kan e bɛ ka dugukolo ɲini cogo min na mairie fana b'a ka dugukolo ɲini o cogo kelen de la ni mairie ye nafolo bɔ a yɛrɛ kun ka taa mɔgɔ ka kɛnɛ sɔrɔ a bolo k'o san k'o kɛ sɛbɛn ye min kɛra halala ye a bɛ se ka sɛbɛn bɔ ka di mɔgɔw ma o sigiliw la o de ti kɛ mairie fana hali n'a bɛ taa dugukolo ɲini fɛ kɛ n'ale ye dugukolo ɲini fɛ dugukolo min t'a ta ye don e ta ye e ka dugukolo in d'a ma a ka dugukolo in tila k'a feere ni dugukolotigi yɛrɛ yɛrɛ nana k'a fɔ sɛbɛn in tɛ mairie ta ye o e dun t'a la galo kɔni e yɛrɛ kuma ban mɔgɔ ye fɛn di mɔgɔ ma min t'i ta ye e kan ka bin minɛn kɔnɔ sariya kan ka boli e yɛrɛ kan ka boli a sanbaga kan sariya an ka sariya kɔnɔna na fɔlen no n'i ye dugukolo sɔrɔ mɔgɔ bolo min tɛ dugukolo tigi ye o tigi a bɛ kan ka ɲangi munna o bɛ fɔ yanni i ka taa dugukolo ɲini mɔgɔ fɛ e k'a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ n'a ta de don hali n'o kɛra mairie ye hali n'o kɛra mairie ye hali n'a kɛra mairie a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ ni mairie ni a dugukolo in yɛrɛ dili ka kan misali la cɛkɔrɔba dɔ nana an fɛ yan don dɔ la a ko an ma ko foro b'ale bolo zone aéroportuaire kɔnɔ e yɛrɛ ko ma ko zone aéroportuaire e bɛna ko foro b'e bolo o foro in e kɔni b'a dɔn i kan k'a sɛnɛ dɔrɔn de a ko nka ko non k'ale bɛ k'a sɛnɛ ko nka ale kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ a ɲɛb'a la géométriw nana o bɛ k'a bɛɛ suma fo dɔ nana se ale yɛrɛ ma ko a k'a t'a d'a ma géométrie dɔ k'ale k'a suma ale ko ma ko ayi ne bɛ jigiso la ne bɛ se jigiso de ma ni ani sumani ka kan ne b'a di jigiso de ma jigiso de bɛ géométrie ɲini k'a di yan min b'a baara kɛ an ko i ka baara ɲɛna a tɛna ɲɛna n ko nka o yɔrɔ la e y'a fɔ a ye k'a fɔ e bɛ dugukolo min kan singa don i ta tɛ n y'o fɔ a ye n ko sisan an ko ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na mɔgɔ minnu bɛ k'a suma e kɛrɛfɛ e t'olu giriya dɔn e ye fantan ye e ye cɛkɔrɔba ye e mana nin suma sisan ko kɔlɔlɔ nana wuli k'aw bɛɛ sɔrɔ olu bɛ se k'u yɛrɛ bɔ a la cogo min na o fɛɛrɛ b'e bolo wa n hakili la n'o fɛɛrɛ t'i bolo nin ye k'a to yen cɛkɔrɔba taara waati la a ye n wele ko géométrie dɔ y'a suma ale denkɛ dɔ y'a di géométrie dɔ ma dɔ y'a suma n ko basi t'a la an ka sigi k'o kɔ lajɛ don dɔ la tuguni a ye n wele ko o y'ale wele Bamako mairie la mairie ba la ko ka taa a ka dugukolo sɛbɛnw minɛ an ka taa sɛbɛn minɛ ka n'a yira na fɔlɔ a taara sɛbɛnw minɛ ka na ɲɛ b'a la o y'a ka foro kɛ sigiyɔrɔ ye k'a tila ka dugukolo 24 so dugukolo 24 di a ma n ko nin a tɔ mairie ye dɔ ta o mairie ye dɔ ta géométrie ye dɔ ta o n'a fɔra ko mairie ye dɔ ta i bɛ taa mairie i bɛ mairie sɛbɛnw bɛɛ kɔngɔ i t'a y'a kɔnɔ o kɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ de bɛ mairie la min b'a ta min tɛ mairie yɛrɛ ye donc olu mɔgɔw de y'a baara kɛ o géométrie ye hakɛ dɔ ta u b'a fɔ ko 100 o 100 dugukolotigi o ta ye 40 ye mairie o ta ye 40 ye géométrie ta ye 20 ye u b'a tila o cogo la a ta min b'a bolo n ko ma cɛkɔrɔba n bɛ min f'u ye hali bi min ka kuma kelen in de kan i ka sɛbɛn ninnu ta i ka bila i ka wagande dayɛlɛ i ka bila f'a jukɔrɔ kana maga la ni fɛn bɔra la don min na fɔra bana ni fɛn ma bɔ la hali ni e tora yen i denw na n'a fɔra ko a dira o ma sisan i denw na a profiter mais fo bi o cɛkɔrɔba ma se ne ma fɔlɔ i b'a sɔrɔ donc nin ko ninnu kɛla nin ko in a bɛɛ tɛ n tɛ sariya ɲɛdɔn yɛrɛ a bɛɛ ye tugu b'a la tubanciya b'a la ça fait senu ko ninnu n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a ka dɔgɔ mɔgɔ la ye mɔgɔ min taara so jɔ ko ye sira minnu fɔ k'u tɛmɛn'a fɛ u tɛmɛbaliya fɛ tuma caman ɲɛdɔnbaliya t'a la u yɛrɛ u b'a dɔn cɔ komi jamana in bɛ nin cogo in na tan an yɛrɛ k'a minɛ tan o tɛ sa wa a mɔgɔ ninnu yɛrɛ la maa jɛlen dɔw b'a la n'i y'u ɲininka u b'a fɔ ko tiɲɛna dugukolo bɛ feere ma wagati min na a fɔra an ye k'a fɔ dugukolo kungoman don dɔw fana y'o fɔ a yirala n na ko kungo b'a la ko nka an bɛ jamana min kɔnɔ ko a bɛ se ka mangiri maa si ma ko n'i y'a jɔ ko a bɛ se ka kɛ sababu ye i ka bɔ n'i y'a jɔ ni a nana ci e fana kan ka kɛ hɔrɔn ye i ka fɔ ko tiɲɛna n kun y'a dɔn o waati sera Mali kɔnɔ sa voilà et puis f'i ka jateminɛ fana kɛ anw miiri la k'a fɔ faamaw de bɛ bin fantanw ka Mali kɔnɔ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ fantanw fana u ka ŋaniya a n'u ka nata o bɛ ko caman s'u ma dɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fantanw de bɛ bin faamaw kan dɔw yɛrɛ nan'o fɔ an ye ko an bɛ ka fantanw surunan don ko kuma da fantanw bɛ bin olu faamaw kan tiɲɛna dɔw bɛ yen dɔw t'a ɲɛdɔn nka n'i ye nin yɔrɔ in yɛrɛ jateminɛ o so mun cira o e ko olu so jateminɛ an bɛ fantan mun kɔni an bɛ fantan mun surunan don olu fantan tɛ nin yɔrɔ in na dɛ so mun cira olu fantanw tɛ se k'o so jɔ cogo si de la donc fantanw fo ka fantanw bɔ ɲɔgɔn na de
mais yɛrɛ kɛ fanda ye ani ye fanda ye o tɛ kelen ye n'o tɛ an ye mɔgɔ dɔw ye a fɔra k'olu yɛrɛ bɛ furancɛ fanga in a kolatigɛbaw k'o ye olu ye olu yɛrɛ wulila k'u bɛ mankan ci n'o tɛ ne yɛrɛ delila ka ja dɔ ye télé la olu tɛ balo la bi koyi an ka ɲɔgɔlɔn jɔla ninnu Chargent a tɔgɔ de Sanogo de awɔ l'accident ni cɛ ye l'accident ni cɛ dɔ u y'a baro kɛ don dɔ na ko zone aéroportuaire l'accident yɛrɛ ko sanfɛ o e bɛ taa mɔgɔw bila avion kaman kɔrɔ sanfɛ ni avion bin'u kan c'est foutu an k'o lamɛn bani a y'a fɔ mais a bila e kunna k'a fɔ kabini Musa Tarawele ka tile yɔrɔ dɔw cira o yɔrɔ minnu cira e k'a ye k'a fɔ a waati la fantanw de kun sigilen bɛ yen parce que dugutigidenw de kun de don nka mɔgɔ min bɛ taa san bi n'i ma miliyɔn ni miliyɔn bɔ i t'a sɔrɔ fantan min bɛ miliyɔn n'i ye kunnafoni lasela ye ni n'a dir'i ma n'a d'e ma e k'i ma kun walima ka kɛ surasiba ye dɔ bɛ d'e ma walasa e ka kɛ drapeau ye a fɔra ye k'a fɔ hali rebelle camanba yɔrɔ b'a a ko kɔnɔna na yen a bɛ fɔ a ma ko Kidalibugu parce que nordiste caman de sigilen bɛ yen olu yɛrɛ la an ye kuma mɛn ka fɔ hali n'i bɛ munumunu na a yɔrɔ la dɔ bɛ bɔ ka i menacer ka fɔ karisa e bɛ mun ne yan yan tɛ e tɛ yan mɔgɔ e tɛ yan sigibaa ye e bɛ mun ɲini yan donc olu yɛrɛ min sigilen bɛ o siran bɛ ka fɔ an sigilen bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ min don dɔ la mankan bɛ bɔ a la nka jamana bɛ lahala min na bi ka fɔ e ye Kidalika ye e nana sigi ni segela e ma dɔrɔn segela ne ma parce que ne ye Kidalika ye segela ne ma parce que an ye mɔgɔ jɛman ye n'u ye finman ye segela ne ma parce que an ni jamana bɛ nin lahala in na n'i y'a taara sigi fɛn kan fɛn min tɛ sariya ye e bɛ o sariya sɔsɔli baara bila kɛrɛfɛ k'i jigi ta ka da fɛn kan fɛn min bɛ se ka i mankutu wala k'i sinsin i sigiyɔrɔ la. An balimaw nin ye nin baro tako fɔlɔ ye ni Ala ye dɔgɔfurancɛ nataw jira na a tako filanan an bɛna kɛnɛ sigi a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye don min na minisiriw bɛ taa yɔrɔ kari u yɔrɔ kari kan tun ye fɛn min ye an bɛna ɲɛfɔli k'a la a filanan ye fɛn minnu ye minnu bɛ yen n'u ka yɔrɔ kari la u ka yɔrɔ kari la k'u to lahalaya jumɛn na yala barosigi a kun filanan ye jumɛn ye min ye Adama Sogodogo ye ani Jose Traore an bɛna nin baro in kɛ fo ka se a foriyɔrɔ la kuma kelen kɔni bɛ yen tuma dɔ la aw minnu ka yɔrɔ karila a kana k'aw ɲɛna ka fɔ ko yɔrɔ in karili ka d'anw ye jamana in sera yɔrɔ la sa yɔrɔ min an ka kow lajɛ ni tiɲɛ ye bɛɛ t'a fan ka fɔ faso ka jɔyɔrɔ ye fɛn min ye ka fɛn kelen kɔni bɛ yen minnu bɛ yen n'u ye sɛbɛn ta k'a di mɔɔw ma u ka taa so jɔ a yɔrɔ la olu ye faamaw de ye yala faama ninnu ni yɔrɔ dili ka kan wa n'u ni yɔrɔ dili man kan minnu y'a di mun na olu t'i wele k'u ɲangi fɔlɔ u ye maaw ka wari minnu minɛ wari in minɛna wari in bɛ se ka minɛ ka segin a tigiw ma cogo min jamana ka jɔda ye min ye kiiritigɛbaw ka jɔda ye min ne kɔni y'a faamu k'a fɔ jamana kɔnɔ ni wale n'a kɛra n'a bɛ sariya kankɔrɔ sɔsɔ o ko fɔlɔfɔlɔ o ye sariyatigɛlaw ka ko de ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ntɛnɛn nata